lamɛnbaaw kunnafoni sɛbɛnw ye lakali kɛ bi min ye jɛkulu min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ Adema PSJ ni ale yɛrɛ dɔnnen don ni didenw ka tɔgɔla jɛkulu ye olu ni u ka parti jɛkulu min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ association Adema association u ye sigi kɛrɛnkɛrɛnnenw de kɛ ka ɲɛsin jamana yɛrɛ ka hakilinaw ni kuntilennaw ma kunnafoni sɛbɛnw y'u da don a la k'a ɲɛfɔ. ne ko kana ka tiɲɛ fɔ malidenw ye ngwaw kana ko kana tiɲɛ ka fɔ jamanadenw ye namana lamɛnbaaw min ye jamana ɲɛmaa bɛ min bolo bi n'o ye colonel Asimi Goita ye a ye wele bila dɔgɔkun daminɛ na parti politigiw caman ma ka se ka ɲɛfɔli kɛ u ye nka wele tun kun ye k'a fɔ falenfɛrɛnni ka tɛmɛ ani ni parti politigiw ni ɲɔgɔn cɛ la kunnafoni sɛbɛnw ye a yira k'a fɔ nin kɔrɔfɔ in kɔni a kɛra kɛcogo minnu na a ma bɛn parti politigi dɔw ma olu y'u fɛla di a ko kan kunnafoni sɛbɛnw yira don a la k'a ɲɛfɔ. An ka kɛ ni lakanabaliya yɛrɛ nasira ye min ye an ka jamana yɛrɛ cɛmancɛ yanfan ye bi a yirala k'a fɔ ni Ala ma fara an kan kɔngɔ bɛ na datigi kɛ yen sigibaw la an bɛ waati min na i ko sisan kunnafoni sɛbɛnw y'u da don a la k'a ɲɛfɔ. Jɛkulu min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ bolodi ɲɔgɔnma tɔn ni o ye URD yen kɛn bɛ bi daga wulila Songala man ye olu yɛrɛ ka ɲɛmaa min tun bɛ n'o ye honorable Soumaïla Cissé Ala ka ɲinɛ a la kabini o fatura ka se bi ma a kumaw kɔni cayalen bɛ bi jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw sigira u bɛ ka wulikajɔ kɛ ka taa se URD a section ma Mali fantan a 4 bɛɛ lajɛlen la min ye congrès extraordinaire ye olu bɛ se ka sigi cogoya min na ka ɲɛmaa kɛrɛnkɛrɛnlen sigi URD yɛrɛ kunna kunnafoni di sɛbɛnw y'u da don a la k'a ɲɛfɔ. Ninnu de ye dɔnkibaru fanbaw ye seerew fana caman bɛ yen olu bɛna da aw tulo kan bi dɔnkibaru kɛnɛ kan insha Allah aw bisimila. ne ko kana ka tiɲɛ fɔ malidenw ye ngwaw kana ko kana tiɲɛ ka fɔ jamanadenw ye namana ko aw kana tiɲɛ fɔ jamanatigi ye n'aw mana nafa tɛ nkalon na tun n'aw mana. Nin ye tiɲɛ ye dɛrɛ nafa foyi tɛ nkalon na an balimaw aw bisimila. Kunnafoni sɛbɛn Nouvelle Horizon a ye a yira k'a fɔ Madame Si Kayatu So ale bɛ tɔn na tɔn min n'u b'a wele k'a fɔ Adema association ka kɛ ni kununko ye u ye sigi kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ kɛ Bamakɔ yɛrɛ faaba kɔnɔ yɔrɔ min bɛ n'u b'a wele k'a fɔ pyramide de souvenir sigi in kɛra yen sigi in tɛmɛna Adema association ani Adema parti PSJ olu ni ɲɔgɔn cɛ la kunnafoni sɛbɛn Nouvelle Horizon ye a yira k'a fɔ ni sigi in kɔni kɛra fɛn ye fɛn min ni maa bɛ se k'a fɔ a kɛra sigi yakubalen kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni kununko ye décembre kalo tile gale san 2021 yɔrɔ min bɛ n'u b'a wele k'a fɔ pyramide de souvenir Adema maa ɲɛmaaw caman tun bɛ a kɛnɛ kɔnɔ Madame Si Kayatu So ale yɛrɛ ka jɛkulu min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ Adema association olu yɛrɛ fana tun ka maa ɲɛmaaw caman bɛ ka fara ale yɛrɛ kan kunnafoni sɛbɛn Nouvelle Horizon a ye a yira k'a fɔ Madame Si Kayatu So an bɛ waati min na i ko sisan maa bɛ se k'a fɔ maa dɔw a jɔyɔrɔ ka bɔ jamana ko yɛrɛ la fo ka taa fɔ a to ten a yirala k'a fɔ ka kɛ ni Adema PSJ olu ka laɲini ye olu bilala Adema association maaw ma u kana ɲɛfɔli kɛ ɲɔgɔn ye jamana yɛrɛ bɛ ka taa taasira minnu fɛ hakilinaba minnu bɛ se ka bɔ o ɲɔgɔn ye kɔnɔna na ka se ka kɛ farankan ye jamana ka ɲɛta bɛ se ka sabati cogoya min na kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ye a yira k'a fɔ nin kɛnɛ in kan a tun yakubayalen don kosɛbɛ a yirala k'a fɔ ɲɔgɔn ye yɛrɛ senfɛ kɔrɔfɔw kɔni nana bɔ ka bin jamana bɛ ka taa taasira minnu fɛ ni o bɛ maa kamana gan a bɛ maa dabali kɔni ban olu kɔrɔfɔw nana da tabali yɛrɛ sanfɛ hakililaw olu fana nana bɔ ka bin Madame Si Kayatu So ale ye kɔrɔfɔw ta a ye a yira k'a fɔ siga kɔni t'a la
olu be jekulu kono jekulu min ni o ye association ye nga o ni adama précise u be ɲɔgɔn sɔrɔ sira caman fana fɛ hali n'a sɔrɔla k'a fɔ tuma dɔ la u ka hakilinaw be fɔ ɲɔgɔn kɔ kow ta cogo la ani kow ye cogo la hali ni ye jateminɛ kɛ madame Sikayatu So ale a yira k'a fɔ olu ka tɔn u nana yɔrɔ sɔrɔ waati dɔw la min ye M5 RFP u yɔrɔ sɔrɔ o kɔnɔ ale yɛrɛ tun bɛ jɛkuluba min kɔnɔ ni o ye an ko Mali dɔrɔn olu nana yɔrɔ sɔrɔ o kɔnɔ nka o waati a yira la k'a fɔ ADEMA PSG olu ma sɔn cogoya si la ka t'u yɛrɛ sɔrɔ M5 RFP kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ tuma dɔ la u ka yetaw olu tɛ kelen ye kow kɔnɔna na mais min ye démocratie yɛrɛ na sira ye u bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔnɔna na démocratie bɛ se ka yakubaya cogoya min na u bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔnɔna na madame Sikayatu So a ka kɔrɔfɔw la a ye a yira k'a fɔ ale kɔni ka hakilina na bi nin ye fɛn min ni nafaba de bɛ se ka sɔrɔ ni sigi in yɛrɛ la wa a y'a yira k'a fɔ hali bi olu kɔni ka jɛkulu min filɛ nin ye jɔ kelen de u bɛ fɛn min wele faransikan na ko sentinelle a bɛ jɔ de ka kɔlɔsiliw kɔni kɛ fɛn o fɛn bɛ yen n'a bɛ se ka nafa de lase démocratie yɛrɛ a ta ko ɲuman ma olu labɛnnen don k'o baara ninnu kɔni sabati ani jamana den ɲumanya olu labɛnnen don k'o baara ninnu bɛɛ lajɛlen sabati nka fɛn o fɛn bɛ yen n'a sɔrɔla k'a fɔ a bɛ dan sigi démocratie la a bɛ dan sigi jamana tacogo ɲuman na olu kɔni bɛ bɔ sanga ani waati k'u ka hakilinaw fɔ k'a bɔ k'a bin wa fɛɛrɛ ni dabali minnu b'u bolo a ko tacogo ɲuman na u b'o fana fɔ cogoya min na faamuyaw bɛ se ka sɔrɔ a la kunnafoni sɛbɛn ka lakalila hali bi a ye a yira k'a fɔ madame Sikayatu So a ko an bɛ waati min na i ko sisan gɛlɛyaw kɔni caman bɛ yen wa gɛlɛya ninnu a tɛ taa cogoya si la fo ADEMA PSG ani jɛkulu politiki jɛkulu fɛn fɛn bɛ yen bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan a ka se ka bolo di ɲɔgɔn ma ka jamana bɔ nin gɛlɛya ninnu kɔnɔna na nka ni an y'an sigi ten o cogoya la k'a fɔ bɛɛ k'i ta kɛ i dama tuma dɔ la a bɛ se ka kɛ ka taa ka maaw yɛrɛ bolo dan kunnafoni sɛbɛn ka lakalila hali bi a ye a yira k'a fɔ min ye ni jɛkulu in yɛrɛ ye a yɛrɛ la k'a fɔ ADEMA PSG u ka ɲɛmaa yɛrɛ tun bɛ yen n'o ye Maramata Jara ye ale yɛrɛ tun sigilen bɛ kɛnɛ kɔnɔna na a ye a yira k'a fɔ siga kɔni t'a la ni jɛrɛ in kɔni ale bolo nin ye jɛrɛ ɲumanba ye hali n'a sɔrɔla k'a fɔ kɛnɛ in kɔni a banna ka sɔrɔ ale tun tɛ kɛnɛ kɔnɔna na nka ale kɔni ye a yira k'a fɔ nin ye kɛnɛ ye kɛnɛ min ni nafaw caman bɛ se ka sɔrɔ a kɔnɔna na wa olu labɛnnen don bi ka se ka baaraw kɔni kɛ cogoya min na Mali bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya ninnu kɔnɔna na kunnafoni sɛbɛn ka lakalila hali bi a ye a yira k'a fɔ siga kɔni t'a la waati tɛmɛnenw na madame Sikayatu So dɔw yɛrɛ b'a wele k'a fɔ ko dame de fer muso dɔw muso min ni a dogolen tɛ Mali fantan a naani kelen si la sabu a ka wulikajɔ olu fanga ka bon a bɛ jɛkulu kɔnɔ jɛkulu min n'u b'a wele k'a fɔ ADEMA association wa jɛkulu groupe wɛrɛ fana bɛ yen u bɛ groupe min wele k'a fɔ an ko Mali dɔrɔn nin fana ye a ka taabolo ye a yirala k'a fɔ waati tɛmɛnenw na a nana don M5 RFP de kɔnɔna na minnu tun ye a ye k'a fɔ jamana bɛ ka taa taasira min fɛ ni gɛlɛyaw caman tun bɛ ka sɔrɔ a kɔnɔna na a ye wulikajɔ kɛ cogoya jumɛn na Ibrahim Boubacar Keita a ka fanga in bɛ se ka firi cogoya min wala a ka fanga in bɛ se ka ɲɔngiri cogoya min na o tun kɛra a ka wulikajɔ ye nka ale kɔni bɛ min kɔni fɔ ka da nin bɛɛ lajɛlen kan dɔ kɛra nka hali bi belebelew olu caman kɔni bɛ yen waati de sera sa an ka se ka fɛɛrɛ ni dabaliw sigi ɲɔgɔn kan ka jamana bɔ nin gɛlɛya ninnu kɔnɔna na madame Sikayatu So hali bi a ye a yira k'a fɔ hali n'a sɔrɔla k'a fɔ kumaw bɛ ka taa bɛ ka ɲɛsin démocratie yɛrɛ a wulikajɔ kɛbaaw ma olu kɔni fɛ nin ye lagosi de ye nin ye burujali de ye ka ɲɛsin maa minnu n'olu ye kɛlɛ kɛ ka na ni démocratie yɛrɛ a ka se ka sabati jamana kɔnɔna na cogoya min na wa olu b'o o taabolo kelen kan olu bɛ yen k'a fɔ maa o maa bɛ yen k'i bɛ se ka démocratie kɔni nɔrɔ kɔ olu tɛna sɔn i ka hakilina ma cogoya si la wa n'a ye min ja i bɛ se k'a fɔ ko maliden dɔ ye maliden jugu ye nka olu kɔni fɛ bɛɛ n'i ka Mali kanu cogo ɲuman don wa maa man ka maa yɛrɛ lagosi a ka jamana kanu cogo la sabu n'i y'o kɛ tuma dɔ la i bɛna maa dɔw de ɲugu u yɛrɛ kun na madame Sikayatu So a y'a yira k'a fɔ nin sigi in siga kɔni t'a la nin tɛna kɛ a fɔlɔ ye nka don n'a nataw la u bɛna sigi kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kɛ sigi min bɛ nin da don jamana yɛrɛ a gɛlɛya dɔgɔdɔgɔninɲɛw kɔnɔna bɛɛ lajɛlen na ka se ka pereperelatigɛw di a dɔ la o bɛna kɛ gafew ye ka taa di jamana faamaw ma u bɛ se ka hakilijakabɔ kɛ gafe minnu kan cogoya min na kunnafoni an ye a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko Nouvelle Horizon
ko n'aw ma nanga anabaw abe watini bobi min ye parti politique ye a caman be ni magara démocratie ko kuma na olu be wuli k'u jɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la adema PSG ka taa bila senit ka taa bila hali MK ani Sekumar Sisoko ni Koniba Sidibe ninnu bɛɛ ye maaw ye maa minnu ka wulikajɔ bɛnna kosɛbɛ démocratie nali a ma san 1991 wa adema yɛrɛ o cɛkuma jondo dɔ ye kabini nin waati laban ninnu na kumaw kɔni bɛ ka caya kuma minnu bɔra minisiri ɲɛmaa da dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga ka yira k'a fɔ démocratie yɛrɛ sera ka nafa min lase jamana yɛrɛ ma o de ye k'a fɔ ka jɛkuluw kɔni k'olu caya jamana kɔnɔ min ye association ni parti politique ye ni ɲɛci yera démocratie la olu de kɛra a ɲɛciw ye nka nin kuma kɔni fɔlen kɔ sa a kɛra sababu ye hali minnu tun tɛ dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga a kɔniya na olu caman nana u ka dusumakasaw kɔni yira o kɔfɛ sa an yɛrɛ ye wulikajɔ kɛ komi an tun ye a fɔ ye cogoya min na donkibaru tɛmɛnen na min ye Yaya Sangare ye maa ye maa min n'a bi yɛrɛ sɔrɔ adema PSG o yɛrɛ kɔnɔna na u ka kolatigɛba min bɛ n'u b'a wele k'a fɔ secrétaire général o don an ye wulikajɔ kɛ ka taa se a ma gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔ bi olu bɛ ka damakasi min kɛ ko ka kalata kɛ an bɛ waati min na kalata bɛ se ka kɛ cogo di olu yɛrɛ b'a dɔn yala olu ta ye fanga ɲini ko de wa wala olu ta ye kalata ko kumaw ni jamana kɔnɔdenw bɛ se ka basigi ni lafiya sɔrɔ cogoya min na dakuruya min sɔrɔla Yaya Sangare da kɔnɔ yani waati nataw cɛ an ka tɔ da u tulo kan an k'o lamɛn. Ne tɔgɔ ko Yaya Sangare ne de ye adema secrétaire général ye. Yaya Sangare min ye adema jɛkulu ye ni fangatɛmɛ fanga ɲɛmaa ye ɲɔgɔn ye kumaw cayara jamana kɔnɔna na ɲɔgɔn ye a kun tun ye mun de ye tigitigi. Fɛn min bɛ yen aw yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ mankan caman bɛ jamana kɔnɔ bi wulikajɔ caman bɛ yen k'a fɔ an kan ka taa lasigi dɔ la n'an lasigi tɔgɔ dara ko assise nationale de la refondation taabolo n'a labɛn cogo o de y'a to kuma cayara dɔw y'a jira k'a fɔ u tɛ taa assise la o jɛkulu kɔnɔ adema b'o jɛkulu kɔnɔ mais adema y'a fɔ k'a tɛ taa ko min na fo an k'o kun fɔ mɔgɔw ɲɛna parce que jɛkulu min sigilen filɛ nin k'a fɔ n'an y'a tɔgɔ da ko carte d'échange des partis et regroupements politiques adema ye a hakilina bɛ se k'a fɔ hakilina bɔra adema yɔrɔ walasa an ka sigi an k'a lajɛ an bɛ se ka jɛkulu sigi ɲɔgɔn fɛ cogo min na walasa an bɛ transition min na a transition ka kuncɛ hɛrɛ la an ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ a ka kɛ bɛɛ ka nimisi wasa kɔnɔ a ka ɲɛ an y'o laɲini jɛkulu in sigi kun ye jɛkulu in sigi kun tɛ k'a fɔ an bɛ transition contrôle la a sigi kun t'o ye a sigi kun t'o ye fɛnɛ ka hakili jagabɔ kɛ min bɛ se k'a to transition bɛ se ka bilasira walasa mɔgɔw kɔni bɛ fɛn min nɔfɛ basigi kɔnɔ sigikafɔ kɔnɔ bɛn kɔnɔ a ka kuncɛ hɛrɛ la o de tun ka d'an bɛɛ ye donc a jɛkulu sigi kun ye adama b'a jɛkulu kɔnɔ mais a sigira min kɛ an ye hakilina dɔw jateminɛ hakilinaw kɔnɔ an bɛ se k'a to cogo min na parce que an bolo transition sigi kun ye mun ye a man ka mɛn transition bɛ sigi a man ka mɛn kuntigɛla man ka jɛn ka se ka baara dɔ kalifaw la baara minnu bɛ se k'a to u bɛ se k'o baaraw kɛ u nɔ bɛ ye jamana fana bɛ sigi ka fɔ kɛ damu ye walasa an ka taa se ka taa ɲɛfɛ an tun kan ka sigi an k'o kumaw de fɔ mais an y'a ye k'a fɔ an ye laɲini fɛn o fɛn kɛ gouvernement mɔgɔw ma sɔn ka lamɛn kɛ an ye papier dɔw sɛbɛn papier min b'a jira k'a fɔ an hakilina ye min ye transition taabolo la an y'olu jira an ka sigi an ka kuma kan ni anw ta man ɲi ni dɔwɛrɛ bɛ olu bolo n'o ka ɲi ka tɛmɛ an ta kan an ka sigi mais mɔgɔ ma sɔn ka sigi donc an bɛ se k'a fɔ cadre in sigira parce que an ma se ka espace sɔrɔ an bɛ se ka sigi ka kuma ɲɔgɔn ye mun na o de y'a to an ye cadre sigi n'i ye cadre in yɛrɛ tɔgɔ lajɛ a fɔra ko cadre d'échange kɔrɔ ye mun ye k'a fɔ ka hakili falen donc jɛkulu tɔn politique tɔn jɛkulu tɛ ka sigi fɛn dɔ kan parce que bɛɛ n'a hakilina bɛ na an b'a hakilina fɔ ɲɔgɔn ɲɛna an y'a hakilinataw de fɔ ɲɔgɔn na o de y'an se i ma donc o sigira min kɛ an y'a ye k'a fɔ gɛlɛya saba bɛ jamana kɔnɔ an ka autorités u y'u kan di k'a fɔ délai k'a fɔ an ye kalo 18 de fɔ an yɛrɛ de y'a fɔ an sigira ka sigi ka fɔ kɛ jamana kɔnɔ k'a bɛn a la k'a fɔ an ka transition ye kalo 18 ani CEDEAO mɔgɔw an y'o fana f'u ɲɛna an y'a fɔ communauté internationale bila o y'anw ka kan de ye anw ka ɲɛmaaw de sigira maliyɛnw de sigira ka fɔ kalo 18 an ko donc an ka fɛn bɛɛ kɛ o kalo 18 a ka sabati filanan ye min ye u ye fɛn dɔ don a kɔnɔ k'a fɔ ko an ka organe de gestion des élections kɛ an ko o ye politique mɔgɔ bɛɛ ka laɲini ye o ye maliyɛn bɛɛ ka laɲini ye parce que gɛlɛya yira élection kɔnɔ mais ni an ko k'an b'o labɛn k'o fɛnw sigi k'a bɛn ni kalo 18 ye gɛlɛya bɛ don a kɔnɔ parce que o kɔrɔ k'a fɔ an tɛ se k'o sigi ka tila ka élection kɛ k'a bɛn ni kalo 18 ye parce que a ɲɔgɔn kɛra 1997 la CENI sigi ko fɔlɔ politique mɔgɔw y'a ɲini ka CENI sigira an baara nana kun cɛ mun na a kɛra gɛlɛyaba ye jamana kɔnɔ
fo élection yɛrɛ nana ka bɔ a kɔrɔ bon ni jamana basigilen tɛ o waati la kɛlɛba tɛ jamana kɔnɔ an bɛ terroriste ka kɛlɛ la politique kɛlɛ bɛ jamana kɔnɔ coup d'état kɛra jamana kɔnɔ ni an ko an b'o fɛnw sigi kalo 18 fara an ko n'an y'a kɛ n'an m'a kɔlɔsi an bɛ bi o fɛn kelen kɔnɔ n'an dun bɛrɛ o fɛn kelen kɔnɔ a bɛ se ka na ni gɛlɛya wɛrɛ ye jamana kɔnɔ an ko an sɔnna organe unique de gestion in ma mais a tɛ se ka élection minnu kan ka kɛ ka transition kun cɛ a tɛ se ka bɛn o ma an y'o fana furu la mais mɔgɔ m'an lamɛn an ko a sabanan ye mun ye o ye ko ka assise sigi assise la fondation an ko bon jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ an kan ka minɛn di sɔrɔsiw ma ka se ka kɛlɛ kɛ ka ɲɛ mɔgɔw gɛnnen bɛ ka bɔ sigiyɔrɔ la baliko gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ jamana bɛ ka gɛlɛya fɛn caman bɛ gɛlɛya kɔnɔ an ko bon n'an ko an bɛ assise kɛ surtout u ye musakaw fɔ a la miliyari 2 ani kɔ an ko o miliyari 2 ani kɔ o bɛ se ka fɛn wɛrɛ ɲini komi forum caman kɛra sigikafɔ caman kɛra bɛnkan dɔw b'o kɔnɔ o bɛnkan an y'a ɲini min ka jamana gɛlɛyaw dɔn fura minnu kan ka k'a la an y'o furaw caman fɔ a tɔ tun ye mun ye sisan ka fura yɛrɛ de kɛ sisan parce que an y'a lajɛ bana bɛ mali la a caman dɔnna ordonnance min kan ka sɛbɛn an ye ordonnance sɛbɛn a tɔ ye ka fura san ka k'a la an ko an ka sigi an k'a lajɛ an ye jɛ ka fɔ sigi ka fɔ minnu kɛ an ko fɛnw ta minnu kan ka baara sisan k'olu fɔ engagement kan ka ta minnu na jamana kɔnɔdenw ye olu ka baara kɛ an ka se k'olu kɛ an ma mɔgɔ sɔrɔ an ka sigi an k'olu fɔ donc a dɛmɛ o jɛkulu kɔnɔ an ko n'o fɛn saba ma sabati an tɛ diɲɛ an tɛ taa assise la an ye baara k'o kan mais mun nana se an nana an ka 6e congrès kɛ 6e congrès fɛ an ka militaires nana ka bɔ mali fan bɛɛ ani mali kɔfɛ u nana ko adema aw ye parti baw ye a ye parti ba ye aw de ye aw ye sen donna démocratie kɛlɛli la aw ye jamana mara ni a fɔra k'an ka sigi kuma bɛɛ ka kuma c'est vrai aw ye min fɔ tiɲɛ don mais ni aw ko a kana kɛ mais fanga minnu bɛ fanga la sisan olu k'a ka kɛ aw k'aw sen bɔ la a ka gɛlɛ an ma an bɛ yɔrɔ bɛɛ anw ye parti denw de ye an bɛ sigida minnu na bonyaw b'an kan k'a fɔ ka na faso kuma fɔ ou bien an ka dugu kumaw fɔ k'an ka commune kumaw fɔ k'a fɔ an da t'a la a bɛ gɛlɛ an bolo a ko aw k'a lajɛ aw ye mun fɔ an y'an faamu mais a y'a lajɛ aw ka kumaɲɔgɔnya don an ni jamana ɲɛmaaw cɛ walasa an k'a dɔn an bɛ se k'an sen dɔ la cogo min na donc o mission dira nouvelle direction ne ma u ko an ka négocier avec qui de droit an fana ko an y'o faamu an b'a lajɛ an bɛ se ka kuma cogo min na donc an fana wulila o de y'a to an wulila ka ɲini cogo bɛɛ la an ni président de la république ka ɲɔgɔn ye an ni président de la république ye ɲɔgɔn ye an ko an bɛ jɛkulu dɔ kɔnɔ a jɛkulu tɛ transition contre la n ye fɛn minnu fɔ sisan jɛkulu tun bɛ ka ne laɲini an y'a ɲini an ni premier ministre ka sigi a ma sɔn an y'a ɲini an n'a ka ministre ka sigi an ka kuma kɛ a ma sɔn an ma mɔgɔ sɔrɔ an ni mɔgɔ min se ka sigi k'a fɔ kɛ fɛn minnu filɛ nin ye aw yɛrɛ ka engagement de ye k'a fɔ ko transition ye kalo 18 ye aw ko an ko organe unique u y'an politique mɔgɔw ka laɲini ye mais n'a kɛra gɛlɛya minnu b'a la kɔlɔlɔ minnu b'a la a filɛ nin ye aw ko assise an bolo nafa tɛ a la a bɛ na nafolo min bɛ don a la o nafolo bɛ se ka fɛn wɛrɛ kɛ mais komi e ko k'a fɔ i jɛna a ka kɛ sigikafɔ don an nana ka na se an ka militaires ko k'a fɔ an ka s'i ma an ka sigi an ka kuma maintenant labɛn minnu kɛra kuma caman bɛ k'a fɔ est ce que ni anw nana k'an sen don a la an bɛ se ka mun yɛlɛma a kɔnɔ est ce que n'an nana hakilina kuraw ye hakilina kuraw bɛ se ka don a kɔnɔ walasa a ka ɲɛ parce que an kɔni bolo fɛn kɛta tɛ parce que an bolo minnu kɛra an tun bɛ se k'olu ta ka sigikafɔ kɔnɔ ma se ka jamaba wele k'u ta fɛnw ma ɲɛ fɛn min bɛ ka kɛ mun bɛna kɛ ka se k'olu kɛ mais komi a ko k'an ka taa assise la an ka militaires ko an ka don a kɔnɔ an nana se e ma aw bɛ se ka ouverture jumɛn kɛ a ko adema a ye parti ba ye ni a fɔra ko ka sigikafɔ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ aw man ka aw ban ka taa a kɛra cogo cogo sigikafɔ kɛra cogo cogo hali n'a cayara a bɛ cogo cogo i bɛ dɔ fara dɔ bɛ fara i ka hakili kan dɔ bɛ fara i ka jamana dɔɔnin kan dɔ bɛ fara i ka fanga mara cogo kan ko a ka kan o ka na n'aw nana mɔgɔ tɛ se k'a fɔ bi k'a adema nana a bɛ kɛ mɔgɔ ma na a ka d'an ye a kana kana sen nɔ fɛn fɛn kɛra foyi ma datugu n'aw bɛ se ka na yɛlɛma fɛn fɛn don a kɔnɔ ni o de bɛ se k'a to bɛn bɛ don jamana kɔnɔ o de bɛ se k'a to gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ an bɛ se ka kuma kan a ko ale sɔnna an dun hakili la n'o bɛ se ka kɛ an t'o de ɲini o de tun y'a to an ko an tɛ taa parce que an mɔgɔ tɛ ka sigi ka kuma ale ko sisan k'a fɔ ale diɲɛna fɛn fɛn bɛ se k'a to ni dɔ bɛ se ka fara baara kan hakilina ɲumanw bɛ se ka fara a kan sigikafɔ bɛ sabati ɲɛtaa bɛ na jamana kɔnɔ a ko a tiɲɛna o bɛɛ ma donc an k'o la k'a fɔ o ye hakilina ɲuman ye o de ka d'an ye mais anw t'a fɛ a ka da adama dɔrɔn ma an ko n'a fɔra an ka sigikafɔ kɛ a man ka to k'a fɔ mɔgɔ damadɔ ka ɲɔgɔn sigi jamana ka kuma de don an ko président ma o la a ka d'anw ye a k'a laɲini parti politique fɛn fɛn mali kɔnɔ ale an b'a ɲini ale yɛrɛ de fɛ ale ka wuli ka se u bɛɛ ma k'a bɛɛ wele k'a hakilina fɔ a bɛɛ ɲɛna pour que bɛɛ ka sen don a la société civile o mɔgɔ bɛ se ka kuma jamana ko la an kana jamana ko kɛ dɔw bɛ jamana fɛ dɔw t'a fɛ bɛɛ mali de fɛ parce que o discours de bɛ jamana kɔnɔ ka dɔw kɛ jamana jugu ye ka dɔw kɛ fasoden ɲumanw ye an hakili la faso kuma na ni mɔgɔ min y'a ka hakilina fɔ n'a ni e tamata ɲɔgɔn fɛ o bɛ se ka ko ye jugu ye o y'ale ka faamuyali de ye mais n'i ye ɲɛmɔgɔ ye ale ye faamuyali kɛ ko fila don i b'a la faamu k'a fɔ a bɛ min kan
a bɛ fili la ou bien a ta mun filɛ i b'o ta k'a don i ta kɔnɔ n'a don i ta kɔnɔ n'a y'a yɛrɛ i ta nin kɔnɔ i b'a sɔrɔ e ta in de ka ɲi a b'a dɔn k'a fɔ e ye ta min don a ye ta min don a kɔnɔ a b'a yɛrɛ jada yɛrɛ la a bɛ jamana ko la an taara président sɔrɔ k'a fɔ a k'i gɛlɛya bɛɛ sen ka don a la a k'i gɛlɛya mɔgɔ si kana to kɔfɛ a k'a gɛlɛya ale de jamana ka ala de y'o kɛ a kɛra ale de président ye bi n'i kɛra président ye kɔrɔ k'a fɔ bɛn basigi jamana kɔnɔ bɛɛ de bolo an ko ale de ka wuli mɔgɔ wɛrɛ si tɛ se k'o kɛ ale kelen de bɛ wuli ka se bɛɛ ma pour que bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ale de kan k'a da bɛɛ kɔrɔ ka se ka bɛɛ ka hakilina faamu ka bɛɛ wele bɛɛ ka sen don a kɔnɔ a y'o layidu d'an ma donc an b'o baara la bi donc an k'o la an kelen tɛna ale bɛ kuma o fɛ an ni minnu bɛ jɛkulu kɔnɔ an fana bɛ kuma olu fana fɛ an tɛ bɔ jɛkulu kɔnɔ dɛ o jɛkulu mɔgɔ caman bɛ yen parce que olu ma danaya tɛ u ni jamana ɲɛmaaw ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la premier ministre n'a ka gouvernement danaya t'u ɲɔgɔn cɛ k'o k'a fɔ o tɛ kuma labato an ko non anw ta ye ka na ɲɛfɔ ka hakilina ɲini président y'a ka kumakan di donc an ko an bɛ sigi an bɛ t'olu sɔrɔ an bɛ kuma an bɛ bɛn anw kelen tɛ na assise la an ka militants ko an ka taa an ye parti de an bɛ to an ka militants ka baara kɔ ka baara kɛ fo n'an dɛsɛra yɔrɔ min na mais parti bɛɛ taabolo o de n'i bɛ jɛkulu kɔnɔ n'a ka militant ye fɛn dɔ fɔ i fana b'a la ɲini ka an y'an ka militants y'an na faamu cogo min na an ni minnu bɛ cadre kɔnɔ an fana b'a ɲini an n'olu bɛ se ka bɛn cogo min na k'a lajɛ an n'an bɛ taa n'an ni bɛɛ ma se ka taa ɲɔgɔn fɛ an ni caman ka se ka taa ɲɔgɔn fɛ ni minnu fana ma sɔn olu ka da la k'a fɔ janfa tɛ ala k'a fɔ an fana hakilina de ye nin mɔgɔ ni mɔgɔ dɔ bɛ se ka kɛ a ma bɛn hakilina na mɛ janfa t'a kɔnɔ mɛ an t'a fɛ a k'a ye k'a fɔ adamaden ye janfa kɛ an tɛ sɔn ka janfa kɛ mɛ ni an ka mɔgɔ y'an bila ci min na an b'o ci k'a ma ɲɛfɔ tɔgɔ min k'a fɔ a ka d'an ye bi gɛlɛyaw b'a kɔnɔ mɛ ni maliko don an k'a ɲini an ka taa sigi an ka kuma an ka hakilinata don a kɔnɔ parce que nin sigida la kuma caman bɛ na fɔ anw de ye faso mara jamana mara ka ca mɛ ni u taara jamana kuma dɔ fɔ anw kɔfɛ anw tɛ yen n'u ye fɛn fɛn fɔ an ma tiɲɛ don nkalon don jamana kɔnɔdenw bɛ dɔw la a ka kan an ka k'o yɔrɔ kɔnɔ k'o sigida la o kuma fɔlɔ la min b'an fɛ an k'o fɔ surtout bi kuma caman bɛ ka fɔ démocratie kan démocratie mana ni hɛrɛ foyi jamana kɔnɔ o kuma tɛ tiɲɛ ye o n'o bɛ fɔ o bɛ fɔ jɔnw ma o bɛ fɔ anw de ma anw ko an mɛnna n'o kuma bɛ fɔ démocratie min se jamana kɔnɔ an b'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye parce que mɔgɔw hakili tɛ fɛn dɔw la ou bien dɔw bɛ olu b'a fɛ ka histoire yɛlɛma donc n'an ko an tɛ taa assise la u bɛ taa an kun di an kɔfɛ an k'o la an bɛ taa an bɛ taa an tilen dafa hali n'an fɛ assise nafa tun t'a la parce que min bɛ yen bi o ye an k'an sinsin fɛn dama kan o fɛn fɔlɔ min ye an k'an sinsin mun kan o ye basigi bɛ se ka na jamana kɔnɔ cogo di ne bolo o ye transition ka baara fɔlɔ de basigi bɛ se ka na cogo di parce que sɔrɔsiw de bɛ fanga la bi donc basigi bɛ na cogo min na an kan k'o fɛɛrɛ de tigɛ filanan ye min ye an bɛ se ka élection dilan cogo di parce que an bɛ cɛmancɛ faga de la mɔgɔ bɛ fɛn fɔ mɔgɔ pressé don mɔgɔ ma pressé o an sɔnna min ma ka don démocratie kɔnɔ démocratie kɔrɔ ye k'a fɔ ni an bɛ taa kalafili de la min b'an kunna fɛn min b'an kunna bi an kan ka an gɛlɛya cogo bɛɛ la o kana mɛn ni o ma mɛn o kɔrɔ de k'a fɔ a réussira n'a mɛnna o ye échec de donc mɔgɔ man kan ka sɔrɔ ka mɛn olu ka baara ka kɛ ka sécurité basigi sabati jamana kɔnɔ ka élection ɲuman labɛn o élection ɲuman ka labɛn et puis jamana kɔnɔdenw ka fara ɲɔgɔn an kana jamana kɔnɔdenw tilatara o tɛ transition ka baara ye ni politique mɔgɔ nana kosɛbɛ mɛ transition ta ye min ye ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan bɛɛ ka kun an ka jamana kɔnɔ a ka kɛ waati kunkurunin kɔnɔ ni an dɛsɛra o la o kɔrɔ k'a fɔ élection transition ma se ka ɲɛ an bolo an bɛ baara o la. i y'a Sangare i ko ko u ka baara kan ka kɛ ka lakana sabati jamana kɔnɔ komi sɔrɔsiw don ka élection ɲuman labɛn e bolo kalo 18 kɔnɔ o lakana bɛ se ka sabati komi e bɛ k'a fɔ cogoya min na. bon ne fɛ lakana tɛ se ka sabati kalo 18 o tɛ jamana si kɔnɔ n'i ye jamana caman lajɛ diɲɛ kɔnɔ bi hali an kɛrɛfɛ jamanaw la Algérie basigi tɛ Algérie olu ye élection kɛ basigi tɛ Niger basigi tɛ Burkina. olu ni Mali ta ye kelen wa. non maintenant Bolivie jamana caman ye olu ta ka jugu Bolivie ni Chili ninnu fɛn ninnu jamana basigi tɛ se ka na k'a fɔ an bɛ basigi min fɛ k'a bɛɛ ban o tɛ se ka kɛ mais n'an ko bi ne y'o de fɔ fɛn fila de bɛ jamana kɔnɔ bi u ko communauté internationale an dɛmɛbaa jɛkulu minnu ka sɔrɔsiw b'an fɛ yan filɛ n'u bɛ sa don o don u ka baara a y'an nimisi wasa a ma nimisi wasa u ka denw de b'an ka jamana olu nana ka na an ka jamanaw dɛmɛ parce que an bɛɛ bɛnnen mun na an fana y'o kɛ jamana wɛrɛw ye olu b'an fɛ yan jamana u ko k'a fɔ diɲɛ bɛnna mun na bi o ye démocratie kalafili ka kɛ transition waati kunkurunnin olu k'an ka élection kɛ an ko an k'a fɔ an bɛ élection basigilen kɛ n'i ko élection basigilen o kɔrɔ ye mun ye k'a fɔ maliyɛnw bɛ basigi de fɛ n'i ye maliyɛn fɛn ɲininka bi an bɛ min fɛ bi an ka mɔgɔw ka basigi parce que mɔgɔ caman bɛ yen minnu tɛ se ka don u ka dugu kɔnɔ an tɛ se ka taama mɔgɔ sigi ka balo hali n'u ye sɛnɛ kɛ u tɛ se ka sɛnɛ o ye gɛlɛyaba ye maliyɛn b'o de nɔfɛ basigi ka na. n'aw mana arajo ɲɛtaga ye o n'aw mana. lamɛnbaaw nin kun ye Yaya Sangare adema kolatigɛba min bɛ yen n'u b'a wele faransikan na ko secrétaire général o tun don ni ala sɔnna kɔrɔfɔtɔw an na olu da aw tulo kan inshallah kunnafoni sɛbɛn soir de Bamako a ye a yira k'a fɔ
jɛkulu min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ PSDA a ɲɛmaa ye Ismail Sako ye ale ye jɛkulu kumalasela ye u bɛ jɛkulu wele k'a fɔ ko cadre d'échange des partis politiques ni association caman faralen ɲɔgɔn kan olu ka kumalasela de ye ni maa kofɔlen minnu ka hakilina ye bi ka wulikajɔ bɛɛ sigi sen kan transition in a bɛ se ka ɲɛta sɔrɔ cogoya min na ka kɛ ni Laya Jara ale ka fasiri ye a ye a yira k'a fɔ waati tɛmɛnenw na min bɛnna ntɛnɛn tɛmɛnen a yirala k'a fɔ jamana ɲɛmaa bɛ min bolo bi ni o ye Colonel Asimi Goita a ye wele bila parti politigiw ma ka taa kuma ɲɔgɔnyaw kɔni kɛ n'u ye hali n'a sɔrɔla k'a fɔ wele tun laɲini ye k'a fɔ kuma falenfalenw ka kɛ parti politigiw ani jamana ɲɛmaa ni ɲɔgɔn cɛ la nka a nana wolo fɛn min ni maaw kɔni ma se k'a faamuya wele yɛrɛ tun bɛ ka boli fɛn min kan o de ye k'a fɔ wulikajɔ tun bɛ jamana faamaw bolo kabini waati jan u bɛ fɛn wele faransikan na Assise nationale de la refondation o kumaw de tun don ka se ka ɲɛfɔli kɛ politiki mɔgɔw ye u ka hakilinaw u ka se k'u fɛnɛ da don a la ka bɛn ni jumajan tɛmɛnen ye novembre kalo tile 19 san 2021 a yirala k'a fɔ fangatɛmɛ fanga ɲɛma a ye kumakanw kɔni sinsin bɛn ani keleya baaraw ka kɛ k'a sɔrɔ wolomali ma se ka don baaraw kɔnɔna na maa bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ ye a kɔnɔna na bɛnkan kɔnɔ nin tun ye jamana ɲɛma ale ka laɲini ye hali n'a yirala k'a fɔ ntɛnɛn tɛmɛnen ka bɛn ni novembre kalo tile 29 san 2021 jamana ɲɛma Asimi Goita a ye wele bila parti politigiw ma ka taa kumaɲɔgɔnw kun kɛ ni u ye a yirala k'a fɔ o wele yɛrɛ kɛnɛ kan min ye minisiri min bɛ yen ni ale sigilen bɛ ka ɲɛsin yɛlɛmabaw bɛ se ka don jamana yɛrɛ a mara tacogo la cogo min na ni o ye ministre de la refondation ye professeur Ibrahim Ikasa Mayiga kɔrɔfɔ dira ale ma ale ye a ka fɛlaw fɔ o kɔfɛ min ye Colonel Asimi Goita ale yɛrɛ fɛnɛ nana kɔrɔfɔw ta kɔrɔfɔ kɔni nana sinsin ka fɔ ko ka se ka sigi sen kan jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye parti politigiw ye olu bɛ se ka ye nin sigafɔ in na cogoya min na ka se k'u fɛlaw di maa si kana to ko wolomali kana kɛ sigafɔ in na cogoya si la a yɛrɛla k'a fɔ min ye Ismail Sako ye ale kɔni ye a ma ka hakilinaw dogo a ye a yira k'a fɔ ale kɔni dabali banna hali n'a a yirala k'a fɔ nin ko in kɔni kɛra jamana ɲɛmaayaso kɔni fɛ ka politigiw wele ale tun bolo kuma de bɛna di maaw ma maaw ka se k'u fɛla fɔ kumaɲɔgɔnw ka se ka sabati u ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na o de tun ye ko in kɛcogo ɲuman ye mais n'a a nana kɛ jamana ɲɛmaa bɛ min bolo ni ale y'a ka kɔrɔfɔ kɔni fɔ kɔrɔfɔ wulila o kan kuma ma di parti politique si kelen kelen ma nin ye fɛn min ni ma se k'a fɔ ale kɔni ma se k'a faamuya wa ale yɛrɛ kɔni nin bolo ale bolo nin ye jigilatigɛ ko ba de nka olu kɔni bɛ min fɔ ka jɛya bɛɛ lajɛlen min ye sigafɔ ko kuma min b'u sen na u bɛ k'a fɔ cogo min na olu tɛna taa la cogoya si la wa olu ko ka yɛlɛmaw kɔni don sigafɔ in a kɛcogo la sabu an bɛ waati min na bi a sera sa min ye karata ko kuma ye olu pereperelatigiw ka di u bɛ fɛn min wele faransikan na ko calendrier électoral olu ka se ka ɲɛfɔ jamana kɔnɔdenw u bɛ se ka faamuyaw sɔrɔ a la cogoya min na mun de bɛ jamana faamaw fɛ ka a da jamana kɔnɔdenw tulo kan n'a sɔrɔla k'a fɔ ŋaniya ɲuman kɔni bɛ yen maaw sigilen bɛ bi maa si t'a dɔn k'a fɔ an bɛ ka taa sira min kɔni fɛ kunnafoni sɛbɛn ka lakalila a ye a yira k'a fɔ min ye Ismail Sako ye a ko olu kɔni ka da yɛlɛlen don ka kumaɲɔgɔnw kɔni sabati sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na cogoya jumɛn na min ye nin transition ye a bɛ se ka ɲɛtaa sɔrɔ kunnafoni an ye a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko Soir de Bamako. Kayi pastaroma labaw ni kɛnɛ in kɔni sigilen kɔfɛ parti politigiw caman y'u ka dusumakasa yira nka anw yɛrɛ ye wulikajɔ kɛ hali bi ka taa ɲɛsin min ye Amadu Aya ale ye jɛkulu min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ CODEM o tɔndɔn don ani jɛkuluba min bɛ yen n'u ye cadre d'échange des partis politiques a b'o fɛnɛ kulu kɔnɔna na an ye weleli kɛ ka taa se ale ma k'a ɲininka ale fɛla ye mun ye u ye sigafɔ min kɛ ni jamana ɲɛmaa Asimi Goita ye min sɔrɔla a da kɔnɔ an ka jɛ ka dɔɔni lamɛn o la.
ne to Amadou Aya ne be politique ye be ko dem na an be jekulu dɔ la b'a ko expérience nouvelle jigiya kura o fana be cadre kɔnɔna na parti minnu faralen ɲɔgɔn kan ka fɔ k'an be transition dɛmɛ diɲɛ kan. An y'a ye k'a fɔ min tun ye sigi ka fɔ ye a kumaw cayara a yɛrɛ k'a fɔ a kun bɛna kɛ Mali sigidugu bɛɛ lajɛlen na nka nin waati laban ninnu na a bɔra a dɔgɔkɔrɔ ni mɔgɔ min e yɛrɛ ɲininka o bɔli a dɔgɔkɔrɔ a bɛ se k'a bila minɛn jumɛn de kɔnɔna. An b'i fo aw ka ɲininkali in na an bolo depuis que an ye mois de juillet tɛmɛnen an y'a yira k'a fɔ Mali bɛ lahala min kɔnɔna na sigikafɔ ye t'a la nafa t'a la et puis sigikafɔ ye a tɛna ni se ka foyi bɔ an ka gɛlɛya kan. An y'a yira k'a fɔ sigikafɔ ye a musakaw ka ca a bɛ taa fɔ miliyari 2 ani miliyari miliyɔn 500 ma donc an y'a yira k'a fɔ Mali bɛ cɛmancɛ fanga min na mɔgɔ min tubabu b'a fɔ ko transition an ko an tɛ se ka taa nin na nin tɛ ko ye u ka nin to fɔlɔ u ka ɲɛsin ko 2 de ma min ye lakanako ye ani min ye kalafili ye pour que président ne bon an tɛ mɔgɔ ko la an tɛ président ka ko la an tɛ premier ministre ka ko la an bɛ Mali ko de la an bɛ fɛn dɔ lajɛ min ka ɲi maliyɛnw ma an bɛ politique de o de la an hakilina ye min ye an b'o de fɔ parce que an bɛɛ militants de b'an bolo an bɛɛ ka militants b'an bolo an ni an ka militants bɛ kuma an y'a yɛrɛ k'a fɔ sigikafɔ ye kun t'a la nafa t'a la an y'o de ye fɔ président fana ye parce que an ni président fana sigira ka kuma an ye fale kɛ an y'a yɛrɛ président na k'a fɔ Mali bɛ lahala min kɔnɔna na bi ani CEDEAO bɛ ka minnu fɔ donc il faut que lui ye kalikan min u ko kalikan ye u ko waliya donc nafa t'a la donc an bolo an t'a dɔn n'u ye u y'an ka kuma de mɛn wa ani ou bien olu yɛrɛ y'a jateminɛ k'a fɔ bi in na sigikafɔ in tɛ se ka kɛ Mali fan bɛɛ parce que tuma bɛɛ u b'a fɔ bon sigikafɔ u b'a kɛ Mali fan bɛɛ bon n'u ko ka kalafili kɛ u b'a fɔ ko kalafili tɛ se ka kɛ ko parce que lakanako bɛ yen ni lakanako bɛ yen bon je pense que sigikafɔ in fana tɛ se ka kɛ Mali fan bɛɛ donc n'a y'a sɔrɔ u b'a fɛ Malidenw bɛɛ de ka kuma o fana tɛ se ka sɔrɔ an y'a ye dialogue inclusif na tɛmɛna yan dɔw sɔnna dɔw ma sɔn mais hali minnu ma sɔn u ko qu'ils prennent acte an sɔn donc sigikafɔ caman de kɛra jamana in kɔnɔ donc an kolo an bɛ yɔrɔ min na an ka bɔ nin kow ninnu na an ka ɲɛsin fɛn 2 in de ma toujours an b'o de fɔ Mali ka lakana ani parce que banbaciw an bɛ nin ko in na banbaciw fana bɛ ka Mali minɛ Mali fan caman de gɛlɛya bɛ ka na gɛlɛya bɛ nali mais gɛlɛya yɛrɛ bɛ yen ka ban ɲina yɔrɔ caman bɛ yen samiyɛ ma ɲa yɔrɔ caman bɛ yen danni ma kɛ ni danni ma kɛ sɛnɛ kɔni tɛ yen an bɛ yɔrɔ dɔw dɔn bi malo sayɔn a bɛ fɔ 6000 la a tɛ sɔrɔ sababu y'a kɛ min ye lakana aw dun b'a la u bɛɛ la ko ka kalataw mais kalataw bɛ se ka kɛ cogo min na ni sigikafɔ kɛra o b'a fɔ ko compromis an bɛ sigi ka bɛn de Burkina filɛ nin ye u sigira ka bɛn ka fɔ ko nin yɔrɔ in yɔrɔ dɔw bɛ yen u sɔnna ka fɔ kalafili tɛ se ka Centrafrique a kɛra tan a ma mɛn yɔrɔ caman bɛ yen an bɛ se ka sigi tubabu an b'a fɔ ko carte sécuritaire a bɛ yen donc an b'a fɔ yɔrɔ min tɛ se ka kɛ an bɛ bɛn a kan ni bɛn kɛra a kan donc yɔrɔ min bɛ se ka kɛ mɔgɔ bɛ taa kalafili kɛ ni kalafili kɛra n'an bɛna ɲɛma minnu sɔrɔ o b'a to an ni diɲɛ mɔgɔ bɛ se ka kuma n'o tɛ k'a fɔ refondation mais e ka jɔlen e tɛ se ka fɔ k'i bɛ ci ka i dudenw bila kɛnɛma ka taa fɔ k'i bɛ du jɔ o tɛ ko ye parce que refondation ni jamana bɛ marche de la wagati o wagati ni min ma mɛn o kan ka latile texte de kan ka kɛ k'a latile ka taa aw minnu ye presse ye aw b'a dɔn presse tun tɛ ta mais bi a fana bɛ ka évoluer mais a tɛna se ka fɔ ko bon presse aw bɛ fɔlɔ a man ɲi an b'a bɛɛ ci ka bɔ yen ka segin ni fɛn kura ye o tɛ jamana tɛ jɔ ten nka jamana kɔnɔden caman y'a jira k'a fɔ ko aw ka kɛlɛ bɛɛ ye fanga ɲini ko kɛlɛ dɔrɔn k'aw mɔgɔ tɛ jamana yɛrɛ lakana ko ni jamana ka gɛlɛyaw la ko a dɔw yɛrɛ la caman bɛ ka wulikajɔ ninnu kɛ pour que ka kisi kiri yɛrɛ de tɔɔrɔ ma ko parce que ko wari caman dunna aw politique mɔgɔw fɛ yala nin kuma ninnu ne kɔni t'a dɔn ni an kɔni ma dɔn an ma wari ne ka tɔn na min ye kɔdɛ min n ka président an kɔni an ma deli ka wari kelen filanan o jamana kɔnɔdenw ye jɔn ye an tɛ jamana kɔnɔdenw ye an ye jamana kɔnɔdenw de ne ka parti kɔdɛm an taara élection président an nana 4e position na an minnu y'an voté olu tɛ jamana kɔnɔdenw n k'olu de y'an ci jamana kɔnɔdenw ka ca minnu bɛ Bamako olu dɔrɔn tɛ jamana kɔnɔdenw ye dɛ donc c'est pour dire que mɔgɔ bɛ kuma de k'a fɔ minnu t'a fɛ ka taa parce que minnu bɛ bi an b'u caman dɔn u taara élection u ma deli ka foyi sɔrɔ ça veut dire que olu fana jɔyɔrɔ foyi t'u bolo jamana kɔnɔ u ka jama man ca donc je pense que ni jamana kɔnɔdenw ni olu de kuma kan ka di olu ma kuma bɛ di olu ma ni fɛn kelen dɔ ye o ye kalatafili ye donc k'a fɔ ko mɔgɔ si ma deli ka justice bali kiiritigɛlaw mɔgɔ si ma deli k'u bali u kana u ka baara kɛ an ma deli k'o ye depuis Alpha tile depuis Musa tile depuis ATT tile IBK tile an ma deli k'a mɛn k'a fɔ ko la kiiritigɛlaw olu ka bɔ k'a fɔ wayi an ka baara président y'an bali an ka baara kɛ an ma deli k'o mɛn en tout cas ne kɔni ma deli k'o mɛn k'a fɔ kiiritigɛw y'o fɔ donc kiiritigɛlaw k'u ka baara kɛ ni fɛn min ye sariya sɔsɔ sariya ka boli a kan n'i ye wari ŋanamu u ka sɛgɛsɛgɛ dɔrɔn kɔsa in na mɔgɔ b'a fɔ ko miliyari 16 Bakari a minɛna k'a dadu kaso la k'a tɔgɔ tiɲɛ fan bɛɛ mais kiiri tigɛra ɲama ko nɔɔmaya la est ce que o ye kuma ye k'a fɔ dutigi minɛna k'a don kaso la kalo joli mangatu tiɲɛ mais k'a fɔ a nana ko foyi ma y'a la k'a bila ka taa so je pense que an kan ka bɔ o de la donc k'a fɔ mɔgɔ ye wari dun ni preuve t'i bolo i kana fɔ mɔgɔ ye wari i kana mɔgɔ ye k'a fɔ bon voilà i ye wari a tɛ kɛ tan min ye transition ɲɛmaa ye n'o ye président ye a ye wele bila parti politique ma an hakili la aw tun bɛ a kɛnɛ kɔnɔna na e bɛ se ka mun fɔ an lamɛnbaaw ye bon an kɔni welela
D'abord, il y a un protocole fait, il président de la République de la transition, au bas fait un politicien rencontré. Donc, encore, il y a un qui est Kobike Chokumina. Il y a un bololo qui est aux réseaux sociaux. Il y a un de qui a signé le protocole fait, qui a parti politique Nyama Wilelendo, Kouloua, Koka Koumanyawaya, Koumanyawaya échange, quand il y a au Koumanyawaya. Mais en talé, il y a un millier, où on a fait quoi fait ni ko sabado ko ministre de la refondation ko bina kuma président be kuma ta no bana o ya bana ko ka photo donc effectivement o de kera donc ça veut dire kuma nyoya make donc kuma nyoya make ka fo kanga na assise la malien o ka be mo sima fo kante be mais ni ba fe ka kuma nyoya de ke be malien o de siga be kuma am politique mal don de société civile fana kanga wele am be de kanga wele ka sigi kene kelen ka anga kuma transition ka na kuma na am sika nyofa fama a yere bolo aya lamé de parce que anga président la anga président na yi wele be ka kuma kala mais am bolé aya fo yang wele mina ani ay min wolo o tikele antara mi kama amina kuma antu ye gafe do labe ka fo amina gafe ndama han ni kuma masaka ke mais puisque kuma madama amasaka gafe fana dama gafe in konnana amina yira ka fo ambe bo jamani ko in kono chogo nantu yo ye mo ba don ka fo anga hamidite election droit anga hami ka cha minte election wati mase biwa aga fara nyonka ni wati laba nununa sabanya ese da oka ngata sommet do ke nin karo en kleta ani fula natola ka se ka preparatique di halibi adola se ka wura sanction wala la minga juguni korolei andu ya halibi mi chronogramme ko o masika bo jamana famaw fe o ma nga solution ni pour que mali ni maldom se ka kisi ni sanction nun tora matamna mais ata ambolo abe wul de bolo abe président de bolo abe premier ministre de bolo ata ambolo parce que au lieu de kanga chronogramme labin c'est da o ma flafo ko ça de que ni tien do anga tien fo nyongoy c'est da ko ay chronogramme ira anna o ka chronogramme bo dron chronogramme nu yo bo e na ni élection de sera ke février o ka chronogramme bo ka fo ko ya sera ke février ma sera ka ni do ngo be ke kuma nyongoya de mais dala ti dron o sera ben donc ni ambe mi fo malien wi ni c'est da we sanction Anka, président Assimi Koïta, Ani Sogel, ils seront responsables devant l'histoire. Ni sanction kera. Ni afiye sisa chogomina, Mali kona gelea de bi. Hal sisa ekat boka boutique la katala je. Sukura be keme ani mugana. Mais ulu dungo ko do borala. Tout le monde keme fla ani binani. Ko do bora foi ma bola. Ni retara suku kono kala je. Ya restock rete avec a ban. Donc je pense que au ka posture là, ka bo au ka bagabaga là. Les Maliens fara, surtout le premier ministre, les Maliens fara. Parce que aller ba folo, Maliens nyuma obé, Maliens djumu obé. Mais président fara bala parce que le président m'a recadré, ça veut dire que le président a chidé là. Jamana ya ambe de Maliens, jamana flatambulo. Anti ka tawrola jamana, anti sera sayanya ala de ni dama. O ni fana ka ala biseka jodi ke foi na dangan mais o be position mina o ka bo no ma bo ka anu ya fo président de anyen nyoy anko ni président ma ni ma CDO lamé ni ma mal kono de un lamé ka to iga ni posture kono ni gele nana munu be ka tere fiye o le de ba wuli tuguni de parce que ni gele nana gele be de fara ala kan kisi gele ala kan iga kuma laban be wele do ka wele ke anga président Assimi Koïta ne be aller de interpeller aka malien fara ngon ni wele te ma ti malien fara ngon ka malien lamé aka CDO lamé CDO e anwde CDO donc ambe mi fo aller hal chini aka bonne situation na aller mi ke odon atmise ka bo télé là comment faut malien belé bon adresse à la nation c'était encore mieux que Akamro Faranyonga, pour la photo. Nous ne sommes pas contents de ça et nous ne pourrons cautionner ce genre de faire anti caution. Donc amba wele halsini amba blala café bambolo na ba an lame café bambolo ka di uluma malien be ka kuma nyanga be ka na ka café anga kuma ka bonne situation ba fu amba sur la merci. Alors nintunye Amadou Ayaye jakulu mimbe nu ba wele ka fo kodem o tonde no o ko fe jakulu do be nu ba wele ka fo modek ye jakulu ye parti politique do anyama ye Koniba Sidibe olu yere be kulu kono kulu min nu ba wele ka fo M5 RFP olu fana wolela ni siga fo ina min kɛra kuluba ntɛnɛ tɛmɛnen an ye wuli ka jɔ kɛ ka se Koniba Sidibe a ka danga min be nu ba wele ka fo madame Diko Aminatu Touré ka ɲiningali dɔw sɛmɛ a la olu yɛrɛ fɛla kɛra mun ye ni wele in na jamana bɛ ka taa tasira min fɛ modaki ka hakilina ye mun ye a kan min sɔrɔla a da kɔnɔ an ka jɛ ka dɔn lamɛn o la. Ne tɔgɔ ye madame Diko Aminatu Touré n ye vice présidente ye Modec. Madame Diko an y'a ye k'a fɔ assise ko kuma min tun fɔra k'a bɛna kɛ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na nka nin waati laban in na yɛrɛ la k'a fɔ ko a bɔra dɔgɔkɔrɔ e ye Modec ɲɛmaa ye ni mɔgɔ min ye ɲininka aw ka yeta ye mun ye a bɔli la dɔgɔkɔrɔ la. Anw bolo fɛn ɲuman don mun na an y'a fɔ fɛn ɲuman don kabini waati min na an ye rencontre nin kɛ pour parler de ce qui se passe au niveau de pour que ka assise yɛrɛ organisé donc an ye terme de référence ninnu validé waati min na a tun fɔra k'an ka a to a ka kɛ large ne yɛrɛ hakili b'a la on a défendu que bɛɛ ka don a la parce que waati la dɔw mana ni dɔw mana
il faudrait bien que Bekana, parce que Maliko Dedo, en fait qu'à caractère opposition majorité, parce que nous sommes dans une transition. Il faut que les gens comprennent quand la transition est là. Donc, dans la transition, la majorité de l'opposition, Kokumatal, Jamana Rebe Kominaniet, nous y biniba mimba en 5 ans, Segemba mimba en 5 ans. Donc, pour que vous cassera sur le qui boulot donc, au rassemblement, au sursaut national, en coup bédicana. Donc, Watimina et Modo Humana, terme de référence ou Watila, comme nous on a sonné sur l'alarme, on voulait que à Kachaya, mais en tout cas, on a fait un report en boulot, ou coup consulter pour qu'à dans les délais. Donc, Ananake, pour qu'à report. Bon, donc, ni gouvernement, qu'à report, ni repère va permettre, bécagnon sort. C'est une bonne chose. Et je pense que le président Rebecca Mingessan, au fait parce que à l'ère donna a impliqué ka regroupement ni parti politique ou ka faranyon ka kata mobo ni mali nyefe ou ka faranyon ka pour que assisine ka se ka ke no bi ke atsaka karba no bi ke anya fo élection ti karba chugumna anya fo ni fen nu fana se ka karba donc ka bla kata nyefe doni pour ka se ka ke kanye ka be convaincu ou kana. Je pense que c'est un travail qu'il a fait qui est en train de se faire de manière correcte. Puisque parti d'autres bénons, moi je suis un peu bena, hein, et comme voisin, Marimacha, ou Manawa, ou nous tout à la follow. D'où fana bénon, nous tout à la follow, nous bébé canassa. Donc je pense que Halim nous rétissalendo, ou l'avance ni à coupe forme ta kosobe gagné, ni tani du rouma, réflexion du rouma, convaincu ou essayer de convaincu, ou bena un bébé jeka, intégré du nyoma, kanibara inke akakebara nyumai. Est-ce que le président implique les à l'habit, au taïra kafo? Nous sommes le ministère de la Refondation et le premier ministre de l'Oudou de Seraudjorola. Aïe, net nous fier de cette ni be barake e koko be foro sena c'est ça foro kabo e ikaka ikele fla saba e ni mo na no bolo do yoro ki dugo ki ideme ngo ba nyadi. Donc je pense que ce n'est pas que le président, c'est toutes les bonnes volontés, que ça soit au niveau de l'État, au niveau je veux dire de la classe dirigeante de l'État ou au niveau des traditionnels et autres. Des citoyens tout simplement. Neni ebe bise ka doko ala pour ka kany. Donc en bede ba mbolo di nyoma ka fara nyoma ka seka a propulser pour que ni élan de patriotisme ni élan de bienfaisance pour notre pays a seka sera so. Président ni parti politique ou nyoyi ni ndoko konnana. Parti politique do to hakilla ko nyoyi mena blamine min kono ruya ya mabla akonnana au fane tunya ay tudi. Bon, c'est vrai que moi en tant que vice-président du parti parce que j'ai bien lu l'invitation. Il y a échange de baka. En âme et en conscience, quand j'ai vu ça, je me suis dit, bon, Nantara est non. On est président de la Kumadi. Bon, Antara, le ministre de la Refondation, où il y a cadré, il y a bon, le président, on l'attendait, mais en fait, il a fait un appel sur une union sacrée. Pour qu'on a baraï assisou qu'on fait. Mais à maquet échanger, je pense même que le cadre ne s'y prêtait pas. Parce que il était parti bi, que même fla, Nico, Kamina échangé, bon, moi, je ne sais même pas te dire, sur Minou Tumbala, nous tous sonnons, ou Yautumaso. Ou bien minu tunana abe minu sonadi ntise ko fier parce que moi chimakuma parti chimakuma. Donc je suis resté un peu sur ma faim comme on le dit. Je pensais que ça allait être quelque chose de proactif aller bidofo on ira bidofo ou bien regroupement d'obemara minu me fait kakuma luka dofo mais amakoy quoi. Mais c'est une stratégie et je pense quand on lance un appel le président pouvait nous inviter de cette manière-là. Bon on be fait ka aouye pour que ka fawye mimbe kono ko fawye mais amokyo on va échanger. Bon, quand tu dis à quelqu'un on va échanger, je suis contre ce qu'il a fait. Non, j'ai apprécié son appel. Je pense que oh, mais est-ce que ni dola ni wole ba parti politique ma tuguni usonga na ni wole njabia sa ni ya ayala kafoku ni président na échanger di mais kata président ita faudront kana wulla. Je pense que ils vont tirer les leçons parce que don de do katakao don de do katakao non ninko ubuna femme c'est-à-dire que mɔgɔ min donna fanga kura la i t'a kɛcogo dɔn ani mɔgɔ minnu b'a la mɛnna anw bɛ nin na mɛnna koyi anw bɛ nin na mɛnna ale premier ministre yɛrɛ bɛ nin na mɛnna ale b'a dɔn fɛn min ye échange ye an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tuma bɛɛ réunion na n'i ko mɔgɔ ma na an ka kuma a bɛ dɔ fɔ ne bɛ dɔ fɔ mais n'i nana ka na dɔ fɔ ne ma fɛn f'i ye o kɔrɔ ye k'i nana n wele k'i ta de bi min b'i kɔnɔ i nana o de fɔ n ye et c'est ce qui a été fait. Je ne te dis pas que fɛn de don min man ɲi
mais approche de dos, miunga approcher, on tire les leçons, c'est tout. Maintenant, est-ce que parti B, parti T, B, moi je m'inscris dans les partis qui veulent que ce pays quitte cette situation. Et si nous voulons quitter cette situation, tout ce qui peut être fait va être fait dans ce sens. Que ce soit le comportement des dirigeants, que ce soit ce que les opposants font, je pense qu'on n'est pas à ce niveau-là. On doit aller tous ensemble dans un élan de patriotisme pour que Angako Kanye Nyorombolo. Parti politique ou Gassama Samani. Il n'y a pas une œuvre humaine qui est parfaite. Fait un biquet Atitaraoko. Donc Anga Samani Bayi Kamorodotoko Beka Beala Otignon. Donc ni une grande majorité se distingue pour aller aux assises. Angatara. Peut-être qu'un jour, ceux qui ne veulent pas partir, ils diront que Amake Kanye. Allez, Premier ministre Bodon, à Bodon, Kosobere. Parce qu'il y a la main. Donc, Abadon, Kafo, moi, t'es bien, Kodola, mais on va que. Oh, Madame la Présidente, ni sommet de Bolodalimbe, CEDEAO m'a fait. Il y a là, Wati Masewa, comme ODB Fanganabi, Kasega chronogramme d'Obo, Hanna Sorona Kafo, Beba Donko, Kalatao Tessega Keka Ben, Wati Kofole, Kaseka Kisi. Donna natauma sanction munumena takanyesi malima wati masewa parce que ni président wa kuma na adaire mam aussi président beka kuma mali de kono ateka CEDEAO kuma fo ça c'est autre chose CEDEAO est minke ayoke nous on fait ce qu'on peut au Mali donc je ne me mets pas à la place du président, je ne suis pas la présidente du pays, je sais qu'il a ses raisons et pour l'instant je pense que le temps n'est pas à faire un chronogramme, les assises détermineront si nous devrions faire des chronogrammes pour le reste de la transition. On remercie l'assise de Macron. L'assise de Babefo, Gambere Fondation de là. Et Nambere Fondation, Otmana, Ambake Balitoya, Ambere Fondation de là. Et quand on parle de refondation, il faut mettre des jalons solides. Je pense que ces jalons solides-là, pour les mettre, on ne peut pas nous croiser un chronogramme de quelques jours, de quelques mois. Non, avec KR Madikatra. Alors, assise, on m'a changé, on m'a reporté, aux circonstances où des à changé. Bon, aux circonstances, quel est le chronogramme français je pense que les assises vont nous éclairer. N'ambeseka chronogramme, mambo, kanyesi, transition et durima. Et puis tout le reste par rapport à la CEDEAO, les organisations internationales. Auka parti Modek P, Semsenka Djekulukono, auka parti Dajilono, Ngafanga Rebeka Tata Silami Febi, auka Yeta Mouya. Oui, mais même au niveau d'un parti, on est en désaccord. Même au niveau à l'interne, mais majorité dégagée, on est démocratie. Je ne peux pas te dire que ni président ni fin ou fin fort, c'est pour aller contre Shogel. Le président n'est pas contre Shogel. Le président donne ses avis par rapport à des situations. Namako Ochugoye, Abseka Atoro, mais Nakera Achugoye, Amategrefo, on a bien dit ce qu'on voulait par rapport à la transition. Et on a bien dit des choses par rapport au M5. Donc on n'a pas de contradiction majeure, mais il y a des choses, nous nous marquons en Sagoye. En bon fond. On fait quoi que tu veux quand Bon, pour l'instant, on n'a pas encore atteint les lignes rouges. Je veux réellement que Angani Asizuke, les partis au défaut, Angani Asizuke, Ambu accompagné, Ambe Fouka réussi, Ambe fait refondation kake parce que Maliko c'est tout. Merci président. Alors kuna fondi sebe Nouvel Horizon aye ayira kafo ambe kata tasira mi fe ni alama fara anga kongo bena farabu kawo koni usenga kosebe kakeni Nouvel Horizon aleka bi somadayina boliye ayira kafo dokun kelen yere konnana ma wolonvla bonyongo olu nana bone unina kongo ye asababuye wa ayirala kanafo banabagato fene chama nanata kata mobti yere dokotoroso ani segu dokotoroso la ni bela jelen sababuye kongo de kuna fondi seben ka lakalila ako min ye farabugu ye abe geleyaw kono bi marfatigi jekulu no ye papalikelaw ye olu ye wulika jota ka ɲɛsin farabugu ma ka lakori hali n'a sɔrɔla k'a fɔ kumaw caman tun fɔra waati tɛmɛnenw na ka yira k'a fɔ jamana faamaw u tun ye wulikajɔ kɛ ka se ka farabugu yɛrɛ ka yɛrɛmahɔrɔnya di a ma nka an bɛ waati min na i ko sisan don ka bɔ u ka gɛlɛ farabugukaw kɔni ma fo k'a dama tɛmɛ a yirala k'a fɔ nin dɔgɔkun kelen kɔnɔna na maa 7 kɔni tanyana kɔngɔ sababuya kɔni na kunnafoni sɛbɛn ka lakalila a ye a yira k'a fɔ waati tɛmɛnenw na kɔrɔfɔw tun yirala diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na min hali bɔlɔlɔ sanfɛla ye mali kɔnɔ ani mali kɔkan ka a yira k'a fɔ yɔrɔ min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ farabugu mali faamaw u ye wulikajɔ kɛ ka se ka bamanciw kɔni daga bɔ farabugukaw kɔni dala nga a na kɛ sa o kuma in kɔni tun ye kuma mugu de ye
kunnafoni sɛbɛn ye a yira k'a fɔ ka kɛɲɛ ni olu yɛrɛ ka wulikajɔ ye u ye fɛɛrɛ kɛ ka dɔ ɲini farabugu sigibaa dɔ ɲini nɛgɛjuru yɛrɛ la ka bɛn ni kununko ye desanburu kalo tile gale san 2021 ale ye o tigilamɔgɔ ye pereperelatigɛw kɔni di k'a yira k'a fɔ tiɲɛ don min ye farabugu kɔni ye mali finitigilakaw dɔw bɛ farabugu yɛrɛ kɔnɔna na nka o n'a ta bɛɛ min ye dongabow ye o kɛra haramu kɔni ye population kɔni ma u ka wulikajɔw ka kɛ bi ka taa u dahirimɛw ɲini o tɛ ka se ka kɛ cogoya si la kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko nin kɔni an bɛ waati min na ko sisan gɛlɛyaw kɔni bɛ ka fara gɛlɛyaw kan kabini waati min na alisamaw ka jɛrɛtonba au conseil islamique olu tun ye wulikajɔ kɛ ka taa fɔ ka bɛn kɔni sigi farabugu sigibaw ani papalikɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ la o tun wolola fɛnna bɛn ani keleya o nana sabati farabugu maaw bɛ se k'u ka cikɛw kɛ maaw bɛ taa dugu ni dugu kabini ni kuma ninnu kɔni tara ɲɔgɔn kan kɔrɔfɔ ninnu fɔra ɲɔgɔn kɔ min ye papalikɛlaw ye u kɛn bɛ bi ka dagajugu de sigi farabugu a sigibaw kɔni dala min ye baloko ye o ye gɛlɛya ye bi farabugu min ye furako ye o ye gɛlɛya ye bi ka kɛɲɛ sa yɔrɔ sigibaw dɔ ka seereyaw la o ye a yira k'a fɔ ni ala ma fara an kan an bɛ ka taa taasira min kɔni fɛ farabugu yɛrɛ kɔnɔna na kɔngɔ ani ja o bɛna kɛ sababu ye bi ka farabugu ka caman kɔni bɔnɛ u ni na siga kɔni t'a la o de la sa kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ye a yira k'a fɔ min ye pereperelatigɛ dɔw ye olu dira kɔngɔ sababuya la maa 7 kɔni nana bɔnɛ u ni na ka bɛn dɔgɔkun kelen yɛrɛ mumɛ kɔnɔna na kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ye a yira k'a fɔ hali bi o kɔnɔna na sa maa dɔw kɔni banana olu kɔni bɛ dɔgɔtɔrɔso la min ye Nations Unies ka pankuru minnu bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ hélicoptère u ye olu ta ka taa Mopti dɔgɔtɔrɔso ani Segu dɔgɔtɔrɔso a yirala k'a fɔ dɔgɔtɔrɔso min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ ko hôpital ɲanakɔrɔ Fɔnba de Segu maa dɔw taara ka taa yen o yɛrɛ la muso kɔnɔma dɔw yɛrɛ b'o olu la k'a sababuya kɛ lakanabaliya ni kɔngɔ sababu ye kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko bi farabugu sigibaw olu kɔni bɛ k'u yɛrɛ ɲininka n'a ma ɲɛ k'a fɔ olu b'u ka sow kɔnɔna na a yirala k'a fɔ taa ka segin ka gɛlɛ u ma n'u ko k'u bɛ bɔ mali faamaw minnu bɛ yen nɔ u b'a yira k'a fɔ ko lakanabaliya bɛ jamana kɔnɔ o hukumu kɔnɔ sa u b'u k'u yɛrɛ ɲininka yala mun de bɛ olu ka nin gɛlɛya ninnu na u ka se ka pereperelatigɛw sɔrɔ fo bi ti jɔnjɔn jaabi ma se ka sɔrɔ o la kunnafoni sɛbɛn ye a yira k'a fɔ a ko min ye farabugu kɔni ye gouvernement bɛ ka wulikajɔ dɔw kɛ sɔɔni u bɛ taa balo dɔɔni di farabugu sigibaw ma ni pankuru ye kunnafoni sɛbɛn a yira k'a fɔ hali bi min ye kɛnyɛrɛye cakɛbɔrasow n'olu bɛ ɲinɛ maaw la u bɛ fɛn minnu wele k'a fɔ ONG olu fana bɛ balo don Nations Unies olu ka pankuru kɔnɔna na ka to ka taa di farabugu sigibaw ma nka o n'a ta bɛɛ balo ninnu tɛ bɔli kɛ cogoya si la wa tuma dɔ la balo dɔw yɛrɛ bɛ taa ka sɔrɔ farabugu sigibaw olu yɛrɛ mago tɛ nin balo ninnu na kunnafoni sɛbɛn ka lakili la sa waati de sera sa jamana faamaw olu ka se ka wulikajɔ kɛ ka farabugu yɛrɛ bɔ bolo la bi kɔngɔ ani furatanya ni furakɛlikɛyɔrɔ minnu bɛ yen bi ni olu minɛnen don fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka siri o la cogoya min na nka cogoya min na aw bɛ se ka fɛɛrɛw wala a bɛ se ka faamuyaw sɔrɔ a la min ye B5 olu maa dɔw sɔrɔla Abaye Kulubali bolo ɲɔnɔ yɛrɛ kɔnɔna na ka se ka ɲininkali k'a la u ka gɛlɛyaw bɛ cogo di bi lakanako min sɔrɔla ale yɛrɛ da kɔnɔ an ka jɛ ka dɔɔni lamɛn o la. o bɛ yɔrɔ jumɛn na? o bɛ ɲɔnɔ mara la. an balimakɛ an ye kunnafoni sɔrɔ ko tarata dɔw ko wulikajɔ kɛbaaw ye wulikajɔ kɛ ka na B5 ko ka na malo jeni ko ka maa dɔw bugɔ a ko kɛra cogo di? tarata don B5kaw nana wuli ka fanga an ka foro kɔnɔ ka denmisɛnninw bugɔ ka malo jeni ka taa ni wotoro ye k'u bɛɛ jeni. o bɔra ni an ni bila bɛ cɛ ka na kungo kɔnɔ ka na furanga an bɛ kungo kɔnɔ dɔrɔn ka sin ka na danga ten k'an bugɔ ka wotoro jeni ka malo jeni. an ka dugukɔrɔkaw wulila ka t'u nɔfɛ y'a fɔ balo n'u ko nin kɛra ɲɔgɔn na ko nin sera ka dabɛ. ala nin bɛ bɔ ni an jamana gan koyi parce que n'a ma fɔ fusiya ka wuli k'u jɔ ani mali fanga anw kɔni vraiment an b'an ko min an b'an jaabi an bɛ yɔrɔ dɔn anw de ka ko de bɛ dugukɔrɔkaw bolo yan nɔ mais u b'u wuli ka na jaba de kɛ u na wulada de fɛ a bɛ kuma ni kamana bɔ bɔnnen don mali fanga k'a lajɛ u k'an dɛmɛ yɛrɛ de kɛ bɛɛ tɛ ka malo bɛna ba jeli fɛ. u ka bugɔ la ko fɔ dɔw banana tiɲɛ don wa? maa kɔnɔntɔn y'olu bugɔ fo dɔw banana dɔw ka dɔgɔtɔrɔso t'a la maa kɔnɔntɔn y'olu bugɔ. munna y'u bugɔ? ko munna k'an bɛ foro baara k'an ka foro in kɛ ka foro in to yen an bɛ malo min baara k'an k'o ye k'o to yen. ko waati kelen kɔnɔna na ko jisɔngɔ ko kumaw bɛ senna ye wa? jisɔngɔ kuma de b'a la wara ka kɔrɔlen de kura kani anw de la sini tile wara k'o de kɛ
abla an woni bi sina fo sina tete na an ya tete na me arama de ni jamalo de do wal do baraka telefoni ci ka ko go de sina te barala de wallahi ni sina te ya fo wala an vleur mo nyamu ya nga dugu bemne da ala ni sina te kesi sira ku jena ta ngo wasoro ye ngolo ko ni jeni ka woto ko ni jeni ka an be ala fa ni dugu fa ku barka da arno ka la jaw ka jaw ku bulu di dugu ma ka nyan de nyona sigidai abla ne ma sigidai na de toujours wati da buna chenike kun go ni di fanga abla da baraba di buje kun go fanga ka sani di fanga sabu ko la shiri bere jele de arbe bo no trafikai mugu ba gulo ke ka ba gulo ni de dugu dugu di wuli malo di jeni wo di abla ne fanga amane fanga ya folo de ni fanga ni ga ma jora fa su akini na yo ka ka ma jora fa patian di dama ka ko fanga bu ga ni na ngo mali bisma ali di de baraka fa mali de la ka shuri kle de baraka isma'u qawli taganana aunale jama bese wara no mana ne mana atinyere bo aunana nyatagayo aunale jama bese bo ni tunye beseng maw olu ka sheria yi ngani ko fesa mi ye farabu sigiba do yere be olu fene wu ka sheria di ina fo mudibo dambele Ablaye Kulibali aka nyingali sera alema mi sorola ada kono kanyesi farabu gele gele yauma anga je ka doni na me ofanana farabu do deredu farabu birama kon tay gela dan ko sana ngo dugu dala utara baga mugo makki mugo flamina de tele kanige tele gonto ke kula ma de mi kanige na blanga fala dawla ma fungu tuni ayo do bega kanyina amma surafi yara to tarabu ga fala dawle na no kim buni wuligi sugo be yara ke ta sugo to mo baro kono kana jena jage to temne ko ko daga mugo fo ko sana avion borni ma wulo flight na fragoro segu yino gila da frago ta bolo to fragam mi jeni fra din frana ka ba na tibila foti kala bu ngani gisma dila vitamini fota la mugo farga gu funu o de kema sa we bana forgulo bana daga ta mugo daga sa akema senga da woni si an singa ko na ka so bolo mata fragu e abla iba ko ro me mugo yino mugo fatase kuna furu na ko surasu be farabu o etewa surasu be farabu mami be akata makine na o tipo ko timo klugelenga Jerisu dama sala makile ligidu bogata do Jerisu dama ki kono nugo muli ma so ini chugo ni ma chaire ma hali negative lik senyer ma tibo wula na gila de ki ne tira ki ku jore ma ki kanu jira ki bunni fo ki faka panta fo ma nyama ba da so ni ma nyama banga di amu gila ba o be gila ta ka ku amu kontala trafikan na gila sena so su fli an kontra ko se ngoni frangu bote bula amna se an barake mais il va beaucoup au jugara corledi même so a gros so ka biso ko sere bodni fugani ko sera su bante ka tegarato am go mina o serengi bladi am go bodela so su yelite an jigi digara me jan jigi tigeledo an jigi tigeledo mena so su para de ku ban la kana menna kira dongo do mo go be sa bolo era tegeta iran jigi tigaw moni so fale fle bolo la ka jo jabali kaga ta frango ma sega ta frango ba kalu kele mobi kaga ta duguma srata wa ma sega ta ko srate jide bisra no de be ku balka tanaiwa jite sra jam ka ta sa era manna ina jam yoro busuma rango mi go sama min gamma go bonyoni yoro fe asma we bele fa dogo fra ka ta to biso ba chima sega ta har bai ka kensa ni farabu gele yayi Ablaye Kulibali ka nyingali sera samake prepelatige dawdi munun tara kata segu dogotoroso la olu ka lahalaw be cogodi an ka jɛ ko fana lamɛn. Ne tɔgɔ bɛ Saka Samake ka bɔ Farabugu. Sisan bi min? Ne bɛ Segu dɔgɔtɔrɔso la. An ye kunnafoni sɔrɔ dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen na ko u taara banabaatɔ dɔw cɛ ka bɔ Farabugu ka na Segu e b'olu cɛra wa? Ne b'olu cɛ Segu la. Mun yɛrɛ de ye aw bɔ Farabugu aw nana cogo di Segu dɔgɔtɔrɔso la? Kɔngɔ ani minɔgɔ o de y'anw bana k'anw se Segu yan. O bana nin ye juguba ye kɔngɔ de. Fɔlɔ tɛ yen e bɛ kɛnɛya cogo di? N'a bɛ yɛrɛ samaji da ye kɔngɔ ye o tɛ mɔgɔ si fɛ. Mɔgɔ bɛ dɔn cogo di? Yala banabaatɔ bɛ kɛnɛya fɛn bɛ sɔrɔ min bɛ dun. Ni bana ni dumuni kɛ bana fɛ fɛ laban jumɛn na e bɛ sari dɛ. Anw nana min ka o ɲɛ kɔngɔ de b'an ka mɔgɔw la ani bana. N'i y'a ta k'a lajɛ kɛmɛ sarida 90 ye kɔngɔ ye. A suma ti foyi de tɛ yen mun nafɛ yɛrɛ mun hali ni nafɛ dɔ nafɛ kan ka suma dɛ ni suma tɛ yen nafɛ yɛrɛ kɔngɔ yɛrɛ tɛ yen. An ye kunnafoni sɔrɔ ko gɛlɛya in senfɛ ko kɔngɔ kɛra sababu ye ka mɔgɔ dɔw ni to Farabugu o ye tiɲɛ ye wa? Kana se ka kuma na so hali ne yɛrɛ natɔ bɔra ka mɔgɔ dama min to daji t'a la avion ma se ka na ni an bɛɛ ye. Avion kelen banabaatɔ caman de daminɛ ne bɔra k'u to yen n yɛrɛ tɛ Segu dɔgɔtɔrɔso la yan. Kunnafoniw na ko dɛmɛɲɔgɔnw bɛ ka ta ka ɲɛsin Farabugu ma baloko la o tuma dɛmɛw tɛ ka taa wa? Dɛmɛ de taara ka nin fɔlɔ o mɛnna mobili taara n'o ye depuis o bɔra la mobili ma taa ni dɔ ye. O dɛmɛ minnu bɛ taa yalima dɛmɛ ninnu o tɛ dugu bɔ de wa walima dɛmɛ ninnu u bɛ na cogo di?
ati dugu bode ale ki surunya femo be tla ni ko da ali to ngoni tara ko se femo laba mi fi akram ni kilo garam konondo kilo te garam konondo ma ta ba je ma banani na ale ma jole bi farabugu ma fa ba je ma banani na zaka dina ni di mi tara mu willa o tara dama o se na to ko tara aviona o ta jigi ne ati no bode o mo ta be tla ni ko da ni oni na chara ni ko so ba de kilo fla ni oni o fenye moya wuce blala onyo de kele onyo nga baraka ni sab na nga baraka ni re pa mo na fa bura on na bola ama fruti bara baka ti ma shi te wuce blala onyo ti am te ko baraka furu no dana de nya nya ka ngo baraka ta bore na nya baraka ka kele onyo te na de nga ko on yo la je wala am te ngo baraka sab no se ka ngo se mbok kena ki ga daw ma on ba ngo furu bara ri la ti ka bo on ma ka ko mo wala bi do ni ta ka ta di on ma ko balo mo ko men bi segu do tra so la bi farabu kala am se mo ko joli ngoko ma mo mo be segu do tra so la bi no ko no ne gundo kelen fora se ware ko lo parma jugo ra ma se ka sigi mo li ko na se ka sigi na radio ture an to mo se ka sigi do no nan am mo se ni ya ko sa na anye kuna foni so ra ko bimba mi be no je bai ko bala ka dun farabu ko fo kera so ka mo ko do bana o chewa ne mbala di frana abo mo ko bana re ngamba dunwe ni na sa ko ni jago e ba du so le fendi bo jago mo ko ta frande la ko no katani na ofanata sumeye abaraka gele ko abagele to mi usala obitla fo mi so obukya de dimdenu ma kula de mo horwa de fa te ko de dimdenu so mi mi so abdi dimdenu ngema an wala bi dole ga ala ka hande me wala am te ko bone mulenga ana bawo ni jigla tike kwe ga ambe doke ala ka ako basiki ala ka kilimandi jamana kono do ni jamana famoma kuna fondi seben soir de Bamako aye ayira kafo wuli ka jaw ko ni keleno bi be fami wule France kana kafo violence sexuelle liée au conflit au Mali ni dankar waloye munu beta chini musoya nasira ufe gele munu be bi lakana baliala anga jamana kono ka ta ka nyesi musulaka ko ni ma la kafo wuli ka jaw ko ni keleno bi je kulu mimbe nu wa wule France kana association malienne de défense des droits de l'homme olu kon be wuli ka jow labi ka se ka kiri bon keren no sigi mamunu be nu be mine gele la kana baliya na sira fe ka dankari ke musula ka wala chini musuya na sira fe amba ka toni ke dame baw fe olu ka laini ndinde bi ka keni Yusuf Konate ale ka fasiriye ako kabri alamsa temene era la ka fo wuli ka do ko ni nkera be fam wule ka fo campagne mondiale cletan ani woro bonyongo ka se ka mogo koni blasira ka se ka kili jagabo ke o be fami wole ka fo violence basée sur les genres ni ye fanye fami ni wuli ka do be ka kebi jien fantan anani bela jelena ni kana ra sigira ka beni novembre kalo kile mugan ani duru samba fla ani samugan ani kele akunka ngata che ni décembre kalo kile tan samba fla ni samugan ani kele kuna fondi seben ka lakalla ay ayira ka fo ni sigi ka fo wala ni nyo hakli fale abeti jo klitan ani woro bonyonko ka sika hakli jabo ke mo ka hake ubisika sabati chuga mina ka wuli ka do ke ka laini fona ke jamana famo fe kri bon kelen ka sika sigi ni ma ko felo nunu tola ma munun be ni ube dankari ke musulaka wala ke ni musoya na siraw fe amba ke toni ke lambe baw fe mi angala kana baliyaye wulu na sirawla ayala ka fo bi musulaka chaman ko ni gele usoro ni ko nunu ko ni senfe ka kanya sa ni Idrissa Traoré ale sharia kalankalaye wa mado mami je kulu mimbe nu wa wule ka fo AMDH o nyamado wulu ka wule ka jo ko ni fanga ka bombi mi ka fo dankari wale munu be tabi ka nyesi jarma violence basée sur les genres uka wuli ka to ko ni fanga ka bo ni barakelo nu ma kosebe wa ale ka preparatiko la ya ka fo ni nkorofo nu fora tuma dola ma chamante afamu chama ba mini ka fo jar ko ni nyesilembe dro musulaka uka konya udema nga ale be afo ka fo musulaka udronte jariye fenye fami ni akomo ko ni ferelo no kosebe wa ayala ka fo fene musulaka no ye ambalaka ye ani musumanu munu ye bogotu ye olu bela jelembe do ni ko in konana o ko fe mi hali chela kawye olu fene bela jelembe do ni ko in yere konana wati de serasa anga jamana yere konana bi wuli ga do ka se ka jamana fama fe ka se ka kiro ko ni sigi senga mimba to maoma be ni sorola ka fokiye wale jugu de ta ka nyesi musola kaw ni bogotigi le kawma ani chela kawma
i ka se ka kiri o kiri bonda yɛrɛ kɔnɔna na hali n'a sɔrɔla k'a fɔ an ka jamana faamaw olu ye kiri bonda kɛrɛnkɛrɛnnenw sigi papalikɛlaw tɔgɔ la kiriw yɛrɛ u bɛ fɛn min wele k'a fɔ procès spéciaux sur le terrorisme o kiriw yɛrɛ sigira ka a baaraw kɔni kɛra Bamakɔ yan nɔ o kɔfɛ kiri sigira an ka jamana faamaw fɛ min bɛ jateminɛ kɛ ka maaw kiri maa minnu ni siga kɛr'u la k'a fɔ k'u ye jamana foroba nafolo yɛrɛ dun wa waati sera sa maa o maa bɛ yen ko e sɔrɔla k'a fɔ k'i ye dankari kɛ cɛnimusoya olu nasiraw kɔni fɛ an ka musolakaw ani an ka bogotiginilakaw fo ka taa se cɛlakaw nin bɛɛ kan ka kɛ fɛn ye fɛn min olu kiriw ka taa bila o kirisow yɛrɛ kɔnɔna na kunnafoni an ye a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko soir de Bamako nka an lamɛnbaaw an bɛ min fɔ ka da nin kan a bɛ waatinin bɔ san 2015 nin kɔrɔfɔ ninnu a nana voter an ka assemblée kɔnɔna na n'u b'a wele faransikan na ko loi JAR n'i ye JAR yɛrɛ jateminɛ kuma dɔw kuma min ni a kɔnɔ fɛrɛlen don sabu JAR cɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ muso b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ denmisɛnnin b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ min ye lujuratɔw ye olu b'u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ min ye gɔrijɛgɛninw ye olu b'u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ nin ye kuma min ni a dabirilen don kosɛbɛ ko in kan ka layɛ ji ɲɛma jɔlen na hali n'a sɔrɔla k'a fɔ nin transition yɛrɛ daminɛ na gafe dɔw tun bɔra ni Haut Conseil islamique ye wulikajɔ kɛ ka ɲini alimami bɛɛ lajɛlen fɛ jumadon dɔw fɛ u ka kutuba kalan ka nin kɔrɔfɔ ninnu ɲɛfɔ jamana kɔnɔdenw ye nka hali bi min ye nasaralakaw ye laɲini minnu bɔ olu la bi o de ye ka fɔ nin fɛn minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ bi ni a bɛ olu fɛ yen olu ka taabolo la baasi t'a la ka se ka sabati an ka jamana ani an dafɛ jamana fɛn fɛn bɛ dugukolo sanfɛ bi ka se ka nin baara ninnu sabati kuma ninnu bɛ na tuma dɔ la k'a fɔ ko musow ka hakɛ wala k'a fɔ égalité entre les hommes et les femmes nka kuma tiɲɛ yɛrɛ ye min ye bi o de ye k'a fɔ JAR yɛrɛ tuma dɔ la maa dɔ ye cɛ ye nka i ka cɛya kɔnɔna na musoya de ka di i ye e ye JAR ye o b'a to k'a fɔ i ka liberté b'i bolo ka se ka o musoya waleyaw kɛ maa dɔw fana bɛ yen muso don nka musoya in kɔnɔna na cɛya de ka di e ye i ka liberté b'i bolo ka se ka i ka musoya in ko waleya kɛ wala k'i ka cɛya waleya kɛ nin bɛɛ bɛ don JAR kɔnɔ kuma dabirilen don tuma dɔw la a ka kan bi ko in ka laji ɲɛma jɔlen na sabu an ye kɔlɔsili kɛ ni nin kalo ninnu jɔra tuma dɔ la ka taa se a tile 10 ma wulikajɔw caman bɛ kɛ a bɛ fɔ ko musow ka hakɛ a bɛ fɔ ko musow ka égalité entre les hommes nka kuma yɛrɛ hakika ye min ye n'o tɛ se ka fɔ pewu o de k'a fɔ siranfɛn min bɛ ko in kɔnɔ bi ni o ye gɔrijɛgɛniya in ye o ko in ka kan ka layɛ ji ɲɛma jɔlen na sabu n'i ko JAR a fana bɛ a kɔnɔna na gɔrijɛgɛni bɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ JAR kɔnɔ sɔsɔli kuma yɛrɛ tɛ sabu an ye ɲɛɲini k'a la nka don n'a nataw la min ye Europe jiginɛ ye olu ye sigafow kɛ ka fara maa wɛrɛw kan an bɛna taa ka t'u ka seereyaw ta nin ye fɛn min an b'a fɔ ka d'a kan jamana dɔw bɛ yen wala an k'a fɔ manton dɔw bɛ yen olu halakila nin fɛn in kunkɔrɔ olu t'u ka maaw sirako don dɛ ni min m'a fɔ i ma tiɲɛ fɔ ko in kɔni kuma dɔ la tubabukan don i b'a faamu cogoya wɛrɛ la mɛ n ye fɛn fɛn fɔ denmisɛnnin b'a la handicapés b'a la n'o ye lujuratɔw ye cɛ b'a la muso b'a la gɔrijɛgɛnin b'a la lesbienne b'a la nin bɛɛ ye JAR ye nka o pereperelatigɛw tuma dɔ la i t'olu ye kuma kɔnɔ an bɛ ala deli ala ka hakili ɲuman d'an ma. an lamɛnbaaw kunnafoni sɛbɛn l'indépendant ye a yira k'a fɔ min ye an ka jamana yɛrɛ camancɛ yanfan min bɛ yen bi ni o ye Baɲakara ye Baɲakara ye yɔrɔ min ni ale yɛrɛ bɛ Mopti mara yɛrɛ kɔnɔna na a yɛrɛ la k'a fɔ an bɛ waati min na i ko sisan maaw kɔni bɛ ka bɔnɛ u ni na bi lakanabaliya o ye a sababu ye wa maa caman bɛ yen olu yɛrɛ nana jogin wulikajɔ minnu kɛra papalikɛlaw yɛrɛ fɛ maaw bololafɛnw olu fana nana tiɲɛ k'u jeni kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ye a yira k'a fɔ wulikajɔ kɛbaaw u ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin Baɲakara yɛrɛ mara kɔnɔna ma ka bɛn ni novembre kalo tile 30 tɛmɛnen ye a yɛrɛ la k'a fɔ nin kɔni kɛra fɛn ye fɛn min ni a kɛra su caman kɔni ye min ye donsolakaw ye ani papalikɛlaw olu kɔni karila ɲɔgɔn na papalikɛla minnu bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ Katiba de Masina olu de ka munumunu salo ka bon nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na kosɛbɛ yɔrɔ min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ Jiko Bombo yɔrɔ min ni ale bɛ sɔrɔ Baɲankara o yɛrɛ mara kɔnɔ Mopti o région kɔnɔna na a yɛrɛ k'a fɔ nin kɔni kɛra wulikajɔ ye kirikara waati ca min ye donsolakaw ani papalikɛlaw ye wa su caman nana bɔ nin kɛlɛ in yɛrɛ senfɛ nka kunnafoni sɛbɛn y'a yira k'a fɔ fo ka taa fɔ bi min ye su ninnu jateya ye olu ma se ka pereperelatigɛw kɔni di kunnafoni sɛbɛn ka lakali la hali bi a ye a yira k'a fɔ maa bɛ se k'a fɔ
siga kɔni kelen no ka fɔ donsolakaw olu ka kuno kɔnɔna maa caman kɔni bɔnna u ni na wa maa caman fana nana bana fo olu taara ka taa lapitaliso min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ ko Sevare lapitaliso dɔw taara Baɲakara yɛrɛ olu lapitaliso la kunnafoni sɛbɛn ka lakalila a ye a yira k'a fɔ o kɔnɔna na sa tapalikɛla minnu bɛ yen u ye donsolakaw ka moto caman kɔni jɛni wa u ye dɔw fana ta ka taa n'u ye u bolola marifa minnu bɛ yen u y'olu fana ta ka taa n'u ye u fɛ kunnafoni sɛbɛn ka lakalila bi a ye a yira k'a fɔ a ko a bɛ waati janbɔ bi ni munumunu salo kɔni bɛ ka kɛ ni a bɛ wolo kɛlɛla kɛlɛ min ni o bɛ sɔrɔ donsolakaw ani papalikɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ la kunnafoni sɛbɛn hali bi a y'a yira k'a fɔ hakililajigi la ka kɛɲɛ ni novembre kalo tile 25 tɛmɛnen min ye donsolakaw olu ka sigiyɔrɔ dɔ tun bɛ yen u bɛ fɛn wele faransikan na ko checkpoint Dana Amasago ale yɛrɛ tun sigilen bɛ nin yɔrɔ ninnu na Carrefour do ka bɛn yɔrɔ la yɔrɔ min n'u b'a wele k'a fɔ ko Songo kunnafoni sɛbɛn ka lakalila a yɛrɛ k'a fɔ nin papalikɛla ninnu ye wulikajɔ kɛ ka taa dankari walew kɔni ta ka ɲɛsin donsolakaw kɔni ma a kɛra sababu ye a kow kɔni gɛlɛyara kosɛbɛ hali n'a sɔrɔla k'a fɔ ni kuma ninnu pereperelatigiw ma se ka bɔ ka bin maa joli de bɔnna u ni na a yɛrɛla k'a fɔ papalikɛla ninnu ka laɲini ye mun ye bi o de ye k'a fɔ maa o maa bɛ yen sigidugu o sigidugu bɛ yen ni i ma ko ta olu ka dabada ma u bɛ laɲini minnu kɛ ni o ye k'a fɔ maaw ka se ka musow ka se ka burumusi don maaw ka jagadenw ma donsolakaw olu ka se ka baramafɛnw kɔni bila ni maa o maa y'i ba o ma u bɛ ka wulikajɔ kɛ bi ka ɲɛsin olu tigilamɔgɔw kɔni ma cogo jumɛn na u bɛ se ka u bɔnɛ u ni na wa a yɛrɛla k'a fɔ hali n'i ye jateminɛ kɛ sira yɛrɛ la maaw bɛ tɛmɛ sira minnu fɛ ni o ye pɔn ye u bɛ taa fɛn balanin don olu de la ka taa olu fana bɛɛ lajɛlen tiɲɛ cogo jumɛn na maaw bɛ se ka gɛlɛyaw sɔrɔ tɛmɛsiraw kɔni fɛ kunnafoni sɛbɛn ka lakalila hali bi a ye a yira k'a fɔ nin kɔni kelen no gɛlɛyaba ye bi don n'a nataw la ni jamana faamaw ma wulikajɔ kɛ a bɛ se ka wɔrɔ ko wɛrɛ la kunnafoni sɛbɛn hali bi a ye a yira k'a fɔ o de kɔnɔna na sa min ye Dana Amasago olu ka kumalasela dɔ ye wala n k'a fɔ u ka ɲɛmaa ye n'o ye Yusuf Toloba ye ale kɔni ye kunnafoni kɔni bɔ ka bin ka ɲɛsin an balima filalakaw ma k'a yira k'a fɔ u ka sabali ka bɛn ani keleya o bɛ se ka sabati cogoya min na nin yɔrɔ kofɔlɔ ninnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Douentza mara ye ani Baɲakara mara ani Bankasi mara cɛkafɔ bɛ se ka bɛn maaw ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na nin kɛra ale ka kumaw ye nka an bɛ waati min na i ko sisan maaw kɔni sigilen bɛ bi u t'a dɔn u b'a kɛ cogoya min na a kɛra sababu ye maa caman kɔni ye sigiyɔrɔw bila ka taa kɛ dugu wɛrɛ denw kɔni ye kunnafoni an ye a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant. Kunun dɔ don n'aw mana ko n'aw mana arajo ɲɛtaga la n'aw mana an lamɛnbaaw o l'indépendant kelen y'a yira k'a fɔ ka kɛɲɛ ni an ka finisigilaka minnu bɛ yen ni o ye premier arrondissement maaw ye olu ka wulikajɔ senfɛ a nana wolo fɛn na fɛn min n'u ye tɛgɛ kɛ marifakisɛw ni marifa dɔw yɛrɛ kan kunnafoni sɛbɛn ka lakalila a ko Bamakɔ sugu fiyɛ bonba yɛrɛ min ye polisilakaw olu tɔgɔla yɔrɔ dɔ bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ ko poste de police du marché a yɛrɛla k'a fɔ olu ka wulikajɔ senfɛ u nana maa dɔw kɔni k'olu minɛ k'u dalakanw lamɛn kunnafoni sɛbɛn ye a yira k'a fɔ commissariat min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ premier arrondissement olu ka bolofara dɔ de ye nin yɔrɔ kofɔlen in ye a ɲɛmaa yɛrɛ n'o ye Abdramane Mayiga ye ka kɛɲɛ sa min ye novembre kalo tile 26 tɛmɛnen ye wulikajɔ kɔni nana kɛ ni maa kofɔlen ninnu kɔni fɛ min ye kɛlɛkɛ minɛnw ye kɛlɛkɛ marifaw olu nana sɔrɔ maa dɔw bolo maa fila bɔɲɔgɔnko u tun bɛ moto la moto minnu n'u b'a wele k'a fɔ X1 kunnafoni sɛbɛn ka lakalila a ye a yira k'a fɔ a dɔ la sa ni kɛlɛkɛ marifa ninnu u tun bɛ ka taa de ka taa ɲɛsin an ka jamana yɛrɛ a camancɛya fan kɔni ma kunnafoni sɛbɛn ye a yira k'a fɔ ka kɛɲɛ sa ni polisilakaw olu ka wulikajɔ ye ka bɛn ni nɛgɛ kaɲa 15 novembre kalo tile 26 u nana ni maa kofɔlen ninnu kɔni minɛ ka se k'u dalakanw lamɛn a yɛrɛla k'a fɔ u ka sakuw yɛrɛ kɔnɔna na min tun ye marifaw ye olu tun b'a kɔnɔ ani kɛlɛkɛ kisɛw olu caman tun bɛ a kɔnɔna na u bɛ fɛn wele faransikan na ko paiement de fabrication tchèque o tun bɛ a kɔnɔ ka fara min ye karitusiw caman kɔni kan ka fara fɛn caman wɛrɛ kan i n'a fɔ pistolet automatique PA olu fana tun bɛ a kɔnɔna na nka a yirala k'a fɔ ni maa kofɔlen ninnu olu kɔni dɔla kelen ye pereperelatigiw di ka yira k'a fɔ olu ye donsolakaw de u kɔni bɛ nin kɛ de sa u yɛrɛ ka ɲɛmaaw de b'o bila la ka na nin fɛn sugu ninnu ta Bamakɔ yan nɔ ka a kunda min ye jamana yɛrɛ camancɛya fan kɔni fɛ ne tɛ u y'a yira k'a fɔ olu tɛ banbanci kɔni ye wa a yirala k'a fɔ olu wari min yɛrɛ tun b'u kun nin sanni yɛrɛ la a bɛ t'i jɔ fo 100 bɔɲɔgɔnko na ka se ka na nin fɛn ninnu san kunnafoni sɛbɛn a yira k'a fɔ hali u minɛnen kɔ sɛgɛsɛgɛli kɔni fanga nana bonya
k'a yira k'a fɔ jɔn de bɛ sanni feere k'u ma u ye maa dɔw yɛrɛ tɔgɔw kɔni fɔ k'a fɔ u bɛ taa sanni feere kɛ olu de bolo olu tɔgɔla kumaw kɔni fɔlen kɔ min ye polisilakaw ye u ye wulikajɔ kɛ bi ka taa nin maa kofɔlen ninnu fana nɔfɛ sɛgɛsɛgɛliw olu bɛ sen na don n'a nataw la a ko a bɛna taa bila kiiri tigilamɔgɔw olu ka bolo ka kunnafoni an y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant. Kulubali i ka teli bi dɛ yanni